Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mibi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walandaye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛ shuru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما السلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واتينا أو سولمبي أو كراجو ماندي راجو شند إكادو نجمدو بينكونا ميني إكادو فيفري كالوي أمبالي كليف لالبي سام بافلا أني سام وان واتكلنا مي رجبا كالوي على كليم وان كليم بي سام باكلين سام كمناني سام بيناني سام دورو على كرسول الله ورسالين بولي مكاني كتا مدينة نو إجراساين ara ulama fi din wal haya don ma aklina dina la hani awra kada madina tabulu nyuma na kado ka fanga kenen sira au ka raju mandi kan sanga ina ndo rajo shondwe mami be au bolo kro ni sanga infana na inafu anya ni Allah ta'ala fe ka ala dili kuna ala yan shijoka ni juma infana kono anati kina to nyambolo yambolo ke ni yankara mbo ko kana jigila ndo ustaz Ahmed Yan Fofana ye ustaz Fofana na kla juma temene an kun temena walanda bele ka walanda yi akumeta lige femi gansa ode al Isra wal Miraj ala ka rasulullah sallam aka sufe tama ani aka sanayire anya yira ka fo ni événement belebele islamia konna sabu événement mi konna na fin belebele dira montoma no yeseli selimi na le joro ka bo islamia la fukati asi adana kuma nya fo nguni ala bi juma irana na temeni masala into inshallah subhanahu wa ta'ala kuma na ala fola ninka Allah ta'ala ka abarkada ne ka yo mo mbolo sa uye mark dambele usad fo na assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ni limana jakulu ni ye ufo ina fo anye kuma fo chugumina jamukan no yi angani mawduni anya damine jumate meni kasobe ambe bi juma fana na ye 14 rajab ambe bila uye 21 rajab ngongo ni ala sona mina temeni masala intoyi kuma na minye ni kunye ba flanye sababu munun bala don magawiye divergence munun ke yulu kuma la segi kolu fara ɲɔgɔn kan angu ni ala sɔnna bi amena fɛn nunu yɛrɛ bɛ amena belajide dafa ɲɔgɔn fɛ ni ka asardu no ye ka resi di mɔgɔw ma inshallah subhanahu wa ta'ala kuma nan bɛ kuma di ma usaz Fofana. Aywa ba'da auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Sila ambe ala fo ka ala barkada ka ala wali ɲuman dɔn ka tanga ɲini ala fɛ ala ka don ani shaitan danga to cɛ amin amin ka kisi ni nɛɛma caman ɲini setigi ala fɛ ala ko di an ka kira ba ma n'o ye ala kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka dili masaba in fɛ sigi min n'an y'a daminɛ ala k'an bɛɛ hɛrɛma sigi ala k'an bɛɛ sɔgɔba ma sigi ala ka kɛ ala kama sigi an b'a deli Alahu ta'ala fɛ i bɛ karamɔgɔba minnu wele ani dɔnnibagaba minnu wele yan an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa an'u la ala ka labanko ɲuman di an'u ma ka denbaya ta fanga ala ka nɔgɔya an'u ye ala ka garisɛgɛ ɲuman di an'u ma an fana bɛ tila ka dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu k'an ye ala ka dugawu kɛ jamana in ye ala ka jamana in kisi ala ka jamana in tanga ala ka jamana in ɲuman bɔ ala k'anw yɛrɛ fana fara jamana in jabagaw kan ya rabbi ala ka ja'ana ka fara sijan ani kɛnɛya kan ala ko do minɛ ala kira kosɔn salli ala Muhammad ala ko do minɛ sila an bɛ lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo juma tɛmɛnen y'a fɔ cogo min an ye walanda jɔyɔrɔ min ani bi cɛ maa caman ye an wele k'a fɔ an ye vraiment walanda in jɔra yɔrɔ min na a ka d'u ye walanda in a ka continuer ni ala sɔnna ma jɔn ye
laɲini kɛbaga ye ala de ye latigɛ kɛbaga ye ala de sɔnna ka bi jira an na k'an sigi nin kɛnɛ kan yan kuma an bɛ ala fo k'ala barikada ale sura yɛrɛ an y'o min kɛ segin kɛr'o kan k'a dugu jɛbi la o kɛra sɔrɔ zura une heure du matin hakilila maa caman y'a lamɛn hali sisan an bɛ ka don studio kɔnɔ mɔgɔw ka téléphone kanw bɛ ka don k'a kɛ hakɛ to u k'a dɔn ban tɛ ka téléphone ta mais waati dɔw la i n'a fɔ an dontɔla sisan sɔgɔmada in na ni sisan cɛ dɔw bɛ ka weleli kɛ o tɛ ka se k'an lasɔrɔ ka bɔ déplacement ka bɔ an ka yɔrɔ la ka se a ma nɔgɔ waati dɔw la donc an bɛ hakɛ to ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini ala fɛ ala k'an bɛ sababu ma ala ka kanu i baraji ye sila n y'a f'i ye sigi tɛmɛnen na n ko anw ka di alakira ye nka wallahi alakira mantonw fana bɛ alakira ka d'u ye sallallahu alaihi wasallam n'i donna alakira ko la dɔrɔn a banna olu tɛ foyi ye bilen an dun bɛ min na nin an bɛ walanda min na nin ye alakira ko walanda de don siga t'o la alakira ko walanda don siga t'o la sila ala ye jɔn kɔrɔta a y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ jɔn dɔw kɔrɔtara ka kɔ alakira ɲɛw a ye jɔn dɔw layɛlɛ ka kɔ alakira ɲɛw warafa anahu makanan aliyan n ka nin fɔ kira dɔ de ma ko an y'o kɔrɔta yɔrɔ la min kɔrɔtalen don nka o ni muhamadu de ta ma kɛ kelen minɛ o tuma ale ni maa si tɛ ale ka foyi ni foyi danfɛn si ta ma kɛ kelen ala ye koba kɛ kira dɔw ye nka a ye min kɛ alakira muhamadu de ye dɛ sila o de ka bɔ a bɛɛ ye alakira ta de ka bon n'a bɛɛ ye ale ta de b'a bɛɛ sanada na o de kama a ka sufɛ taama min ani sanayɛlɛ min n'an b'a kibaruya la sila a ma dogo tariku la dɛ a ma dogo tariku la o de la fɛn min don fɛn dɔnnen don fɛn dogolen tɛ dɛ fɛn dɔnnen don an b'a deli ala fɛ ala k'an bɛ sababu hakili min mana dɔgɔya a bɛ bonya o ma nka ala ye hakili fɛrɛlen di maa o maa min ma a tɛ bonya o tigi ma ala ma dusukun d'an ma wa hakili t'an ma an bolo wa 24 heures c'est-à-dire seconde kelen anw dusukun bɛ kilomɛtiri joli de yaala ka segin o ca dɛ o ka ca dusukun min b'anw na o sera k'o kɛ jɔn ye dusukun bila k'a kɛ anw yɛrɛ yan jɔn ala o ala min y'o dusukun d'an ma dɛ o de ye sufɛ taama kɛnɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam kuma se la o b'a yɛrɛ k'a fɔ sanayɛlɛn ala de y'a fɔ k'ale y'a kɛ subhanallazi asra bi abdihi ala m'an bɛnna sababu ma o don walanda an tun bɛ yɔrɔ min na o de ye jibril nana alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam k'u ka yɛlɛ buraku kan san'a ka yɛlɛ an ko u ye opération k'a la an tila an tun jɔra walanda la o yɔrɔ in de la o tuma opération min kɛra alakira la i tun ɲininkali kɛ ko wala nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye wa an ko ayi nin t'a fɔlɔ ye donc fɔlɔ kɛra alakira la a y'a sɔrɔ a bɛ adamadenya diɲɛ sosigi la san 5 a ka diɲɛ sosigi o don a y'a sɔrɔ a b'a san 5nan na o kɛra ka bɛn o waati ma min kɛra o la an ye dɔɔni fɔ o la o tuma ka bɔ o la siɲɛ filanan o kɛra waati min na a sera san 40 ni ala bɛna kiraya d'a ma a ka diɲɛ sosigi san 40 o fa waati fana selen o ko jibril nana ni ɲɔgɔnna kelen fana kɛ a la ka d'a kan nin bɛɛ ye labɛnw de ye ka d'a kan a bɛna don lahalayaw dɔw de kɔnɔ a bɛna bɔ martaba dɔ la ka taa martaba dɔ la a bɛna bɔ halu dɔ la ka taa halu dɔ la o tuma o halu in bɛ fɛn min ɲini a fɛ o lahalaya in bɛ fɛn min ɲini a fɛ o tuma ala bɛna n'o labɛn ɲɔgɔn labɛn kɛlen don ala fɛ ka kɔrɔ nka fɛn dɔw bɛ kɛ k'a dafa de o tuma ko opération bɛ kɛ ka da o kan dɔnnibaga dɔw ko ten hali n'a sɔrɔ dɔw fana ma sɔn a ma o tuma o kɛra siɲɛ filanan ye sabanan sa o de kɛra don min na a bɛ taa sanayɛlɛ na o y'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ sosigi la san 50 ani san 2 donc o fana o kɛra ka bɛn o ma o de la sidina jibril nana k'a nana ni ale ma minɛn ye minɛn min n'a falen don nɔɔrɔ ani limaniya la ani kodɔn na a nana n'o minɛn ye y'ale kɔgɔdisi ci ka dusukun in bɔ k'a ko ni zamzam ji ye fo siɲɛ 3 ka sɔrɔ k'a dayɛlɛ ka o minɛn a dayɛlɛ dɔrɔn k'o minɛn k'o k'a kɔnɔ ka d'a kan a bɛna taa lahalaya min a bɛna taa yɔrɔ min na nin ye an y'a fɔ ni alakira tɛ ni e ni ne bila yɔrɔw la an bɛ yelen de i b'a fɔ ko n'i ye tulu bila tasuma la o b'i yelen cogo min wallahi ni anw bila yɔrɔ la an bɛ yelen ten de anw yɛrɛ tɛ hali mɛrɛkɛbaw ninnu hali mɛrɛkɛ ninnu wallahi siga ka tuguni sabu a bɛna se yɔrɔ dɔ la jibril bi jɔ alakira b'a fɔ ko na a b'a fɔ ko alakira ye ko wallahi ni n tɛmɛna hali bolongɔni kuru kelen an mu la bolongɔni kuru kelen ni n ye o dépassé sisan o ɲɔgɔnna tɛmɛ ko n bɛ yelen mais alakira taara min bɔra ko fasa ni ala sɔnna ni sigi yan la inshallah an bɛna taa don olu la ala man bɛnna sababu ma a ko kuma min na o kɛra alakira la sallallahu alaihi wa sallam a ko kuma min o banna opération bannen ko kuma min ko jibril ale wele ka na ale nana sɔrɔ bagan dɔ jɔlen bɛ bagan ye bagan jɛman ye bagan in cɛ ka ɲi n'i y'a filɛ a ye ɲɛna yɛrɛ dama dɔrɔn k'i bɛ nisɔndiya alakira ko ten sallallahu alaihi wa sallam ko jibril ko ale ma ko ya muhammad ko nin de ye buraku ye nin de ye buraku ye alakira ko k'ale y'a sɔrɔ a ɲɛda kelen bɛ ko hadamaden ɲɛda mais a forme a y'a jɔlen a bɛ so forme de la mais so modèle min don a tɛ so bɔ jɛnya la
nga ka jani fali fana ye oui ko ale y'a sɔrɔ buraku in bɛ ten a cɛ ka ɲi a ye ɲɛna la a dafalen don n'i y'a ye dɔrɔn a nɛgɛ b'i minɛ ko ale a ye cogo in na tuma min na ko ale gɛrɛla a bɛna yɛlɛ a sanfɛ Jibril ale minɛ ka na a dajuru minɛ Mikaila ye kɛrɛkɛ b'an fɔ ko kɛrɛkɛ n t'a dɔn bamanankan na sisan n'a bɛ fɔ cogo min dɔw ko kɛrɛkɛ o tuma maa bɛ yɛlɛ fɛn min sanfɛ k'i sigi a kan o kɛlen don k'o labɛn Ala ka labɛn cogoya la sabu Alakira de bɛna yɛlɛ a kan sallallahu alaihi wa sallam o tuma ko Alakira nana k'a bɛna yɛlɛ a sanfɛ buraku y'i lamaga ka i n'a fɔ a bɛna muruti Alakira kana yɛlɛ kɔ Jibril k'a ma a ko buraku a mastahayita a ko yala i ti maloya wa k'a fɔ Alakira de bɛna yɛlɛ e sanfɛ e ka nin kɛ o la a ma tastahayina mimma fa'alta yala i tɛ maloya i min kɛ nin i ma maloya la wa buraku a ko fa wallahi ma rakabaka ahadun akrama ala Allahi min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam a ko wallahi danfɛn si ma deli ka yɛlɛ i ka fɔlɔ min ka bon ka tɛmɛ Muhammad kan sallallahu alaihi wasallam ko nin fɔra buraku ye min kɛ Ibn Duhayya o ye dɔnnibaga dɔ ye ani Imam Nawawi olu ko k'olu ma sɔn ko danfɛn ma deli ka yɛlɛ buraku kan ko Alakira ɲɛ olu ka kuma ye ko danfɛn si ma deli ka yɛlɛ buraku kan ko Alakira ɲɛ comme Jibril ka nin kuma in kɔrɔ de ye buraku i ti maloya wa e tun b'a dɔn k'a fɔ ko Ala ye dan k'a fɔ danfɛn tɛna yɛlɛ i kɔ de la danfɛn ma yɛlɛ i kan wa danfɛn tɛna yɛlɛ i kan min ka fisa ni cɛ ye o kuma in kɔrɔ o de a bɛ faamu Ala ma bɛnna sababa ma ko buraku ko ale fana ma ban Muhamadu ka yɛlɛ a kɔ la koyi ko nka ale fana b'a niyɔrɔ de nɔfɛ Muhamadu ko la ale b'a niyɔrɔ de nɔfɛ Muhamadu ko in na n'a nana ka yɛlɛ ale kɔ la ten ale ye koba kɛ ale fana ma fɛn revendiquer ale fana ma fɛn ɲini ko ɲini ta b'ale yɛrɛ bolo buraku Jibril ko ma ko ɲini ta b'e bolo ko ɲini fɛn bɛ n bolo k'i ka ɲini fɛn ye jumɛn ye a yɛlɛla n kɔ la diɲɛ kɔnɔ cogo min lahara ka yɛlɛ n kɔ la ten a kan sɔrɔ na don Ala yɔrɔ la Ala kana n kunnagoya k'an fara danfɛn kunnagoyalenw kan Allahu akbar sabu sitanɛ ta o de mɛlɛkɛw ni dan fɛn o fɛn bɛ Ala bolo sitanɛ ka ko ye a bɛɛ sɔmi sabu sitanɛ fana tun ye Ala ka jɔn o bɛɛ jɔrɔ la a bɛɛ jɔrɔlen don a bɛɛ Sayyidina Jibril y'o fɔ Alakira ye o wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o jiginna Alakira ka don min Alakira Jibril ɲininka ko Ala ko ne kɛra hinɛ danfɛn bɛɛ e ka hinɛ kɛra jumɛn ye Jibril ko Muhammad ne ka hinɛ kɛra hinɛ ba ye dɛ a ko ye jumɛn ye a ko wallahi ne tun bɛ siran ne laban na ne laban ni Jibril laban ko jɔrɔ tun bɛ na adamaden ka jɔrɔ i laban na dɛ a ko ne tun bɛ jɔrɔ n laban na a ko mais Muhammadu de y'a to sababu la ne y'a dɔn ko n laban ɲɛna n laban garantilen don Ala bolo a ko cogo di a ko kuranɛ min dira e ma Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko mutɔ in thumma amin ko Ala ko nin danaya mɔgɔ ye ko a minnu min fɔra Ala fɛ ma n y'a dɔn k'Ala tɛ n jeni bilen a tɛ n kunnagoya tugun a ko kuma ne y'o danaya in sɔrɔ ni Muhammadu sababu de a ko kuma ne hɛrɛ ba sɔrɔ dɛ sabu maa laban ka danfɛn laban ka ɲɛ o de ka bon ni fɛn bɛɛ ye o kuma buraku fana y'a laban de jɔrɔ yan ka laban ɲini ko Alakira ka dugawu k'ale ye Alakira ka garanti d'ale ma ko ale bɛ fara alijinɛ bagan donbagaw kan wala i yɛrɛ min fɔ Ustaz Fofana c'est-à-dire adamaden kana ɲaga abada i laban hami laban jɔrɔ c'est-à-dire Jibril ninnu filɛ nin ye buraku yɛrɛ filɛ ninnu si bɛɛ kɛ u bɛ Alahu ta xidima ni fɛnw na mais malgré tout ça u si hakili sigilen tɛ ni furusaw don ni occasion nana u bɛ occasion ninnu u b'a exploiter ka na u yɛrɛ ka faveur la hali fɛn na Yuruwa k'a fɔ Umar radiyallahu ta'ala anhu ko a ko lahara jɔ don ko hali n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen donna alijinɛ kɔnɔ ko fo k'a to mɔgɔ kelen k'ale Umar b'a fɔ ko mɔgɔ kelen ko bɛ se ka k'ale wallahi sufta ya Fofana ko hali n'ale kini sen fana donna ni numan sen ma don k'ale ma dala fɔlɔ akili ma se k'a dafara yaye c'est-à-dire ninnu bɛ nin batoba in kɛ u bɛ surun Alahu ta'ala la mais malgré tout ça u bolo fɛn ninnu minɛbaga ye Ala de ye kuranɛ y'a fɔ Alakira de fala ya aman makrallah Ala y'o de fɔ dɛ Ala ka makru e t'a ɲɛ dɔn ni maa siranna Ala ɲɛ i jate gɛlɛ Ala la innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama ni maa siranna Ala ɲɛ i jate se ka gɛlɛ Ala la fiyewu Ala ɲɛ siran jɔn olu bɛ siran fɛn min ye sabu Ala ka kɛ jɔn fɛ seconde kelen Ala ka ba jɔn na seconde kelen o cɛ Ala ka sɔnni a n'a ka banni a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ yɔrɔnin kelen a bɛ sɔn i la san ko fitinin hali ko ba tɛ a bɛ sɔn i la sisan k'i minɛ k'i ka ko bɛɛ dilan k'i don alijinɛ kɔnɔ
ala ko nɔgɔya ami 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 a bɛ ba i la sisan fana seconde kelen a bɛ ba i ka ko bɛɛ la k'i don tasuma la ala k'an kisi o ma ami ami o kuma hadamaden ka n'i hakili latigɛ way o kuma ni nin ye burakow ye olu minnu danna ala fɛ dancogo la tiɲɛ la min bɛ ma kabakoya ka tila k'u bila alijinɛ kɔnɔ yen ka tila k'u bila u ka alakira de khidma k'u bila a ka khidma spécial de la n'olu jɔrɔ kun kɛra nin ye anw jɔrɔ kan ka kɛ jumɛn an kan ka jɔrɔ ka tɛmɛ olu kan dɛ an kan ka hami ka tɛmɛ olu kan o kuma ko buraku ye nin ɲini tuma min na ko alakira ye garanti d'a ma ko ni ala sɔnna ma n fana bɛ o garanti d'i ma inshallah lahara don n b'a ɲini ala fɛ ala k'i min ɲini ala k'o d'i ma alakira y'o fɔ a ye o kuma lahara don bɛ kɛ n ka yɛlɛnkanfɛn fana ye ko fɔra ye tuma min na kuma sɔrɔla k'i jɔ sisan ko yɛlɛ an ka taa nisɔndiyara sila alakira b'a lakale ko ale y'a sɔrɔ buraku ye danfɛn ye ni a y'a ɲɛ jɔ yɔrɔ min na dɔrɔn a b'a sen da yen de ale bɛ taa ten de ale ɲɛ maa yɔrɔ min a sen bɛ da yen de o ka teli sa dɛ a fɔ fɛn b'an bolo min ka teli o ye ayiwa n'a a si ɲɛ kɔni yɔrɔ min ye a b'a sɔrɔ a sera yen an b'a faamu ten de a ɲɛ maa yɔrɔ min o b'a sɔrɔ a sera yen ko buraku kun b'i boli ten de o teliya dan ye dɛ o kuma alakira sallallahu alaihi wa sallam ko ani jibril taara nin cogo la dɔnnibaa dɔw b'a la kale k'a fɔ jibril ma yɛlɛ buraku kan sabu jibril ye mɛlɛkɛw ye olu bɛ pan u ka pan cogo la mais buraku nana jibril tun bɛ se ka alakira ta ka taa n'a ye o mais n'i y'a ye ala nana ni buraku ye o ye ala ka ko cogoya ye ani an yɛrɛ ka ɲɛnamaya fana hadamadenya yɛrɛ la ni bɛ ka maaba wele sisan misaliya la e b'a dɔn hali mobili b'a bolo mais i ka mɔgɔ bari don i b'a fɛ ka t'i fɛ yen a bonya bɛ min na i yɛrɛ ka bolifɛn spécial bila ka na a nɔfɛ ka taa n'a ye i b'a dɔn ko a bɛ se ka taa n'a yɛrɛ ye koyi nka ka bolifɛn bila ka na ko karisa ko a ye bolifɛn yɛrɛ de bila ka na ta o ye bonya de ye o kuma ala y'o bonya ɲɔgɔn de kɛ alakira ye bi labɛn nin waati in na an bɛ maa bila ka nin nɔfɛ ka taa nin ye o de ye bonya kɔdan ye o de ye bonya kɔdan ye o kuma ala y'o de kɛ alakira la ka buraku de bila spécialement ka na alakira ta ka bɔ n'a ye Makka ka taa n'a ye Masjid al-Aqsa la Jerusalem o kuma sira fɛ de sa ala ye kabako camanba kɛ yen kabako min an tɛ se k'a bɛɛ fɔ nka an tɛ se ka taa k'a bɛɛ fana to a bɛɛ tɛ se ka fɔ n'an ko k'an b'a bɛɛ fɔ a tɛ ko waati la ka bɔ Magan dama dɔrɔn ka taa se Baitul Maqdis Jerusalem wallahi ala ye kabako min yira alakira la sila o y'a dama walanda ye o dama dɔrɔn o y'a dama walanda ye nka waati la k'o don o kuma an b'a surunya ka bɛn waati ma ni ala sɔnna ma ko alakira yɛrɛ de b'a la kale sallallahu alaihi wa sallam ko ale ni jibril tora taale ko nana se yɔrɔ dɔ la ko jibril k'ale ma k'ale ka jigin k'a ka jɔko fila seli ale jiginna a ye jɔko fila seli a tilalen seli la a ko a ma ko yala i b'a dɔn i selila yɔrɔ min na ni ale ko ayi ko n t'o dɔn a ko i selila yɔrɔ min na ni a bɛ fɔ nin ma ko Madiyana Madiyana yɔrɔ jumɛn ye nabilahi Musa alayhi salam to min na taa Shuaibu fɛ yen a jiginna yirisu min kɔrɔ ka jɔko fila seli n k'a fɔ a jiginna yirisu min kɔrɔ n'a y'a sigi n'a b'a fɔ ko rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir a y'o don kalan k'a to yiri min kɔrɔ dɛ o kuma ko o kɛra yɔrɔ min na dɛ o yɔrɔ in de ye nin ye a tɔgɔ Shuaibu denmuso ka ɲamɛ baganw lami ka tila ka segin n'i sigi suma kɔrɔ yɔrɔ min na ka dugawu kɛ k'a kɔsɛmɛ yiri la ka dugawu kɛ a k'a y'o kɛ yɔrɔ min na o de ye nin ye o kuma ala ko i ka jigin i ka jɔko fila seli i balimakɛ Musa a ka barika da fɔ fana a ye nin aya min fɔ nin b'a fɔ aw dɔnnibagaw bɛ nin fɔ ko nin aya in fana ka bon koyi nin aya belebele dɛ nabila Musa a ye nin fɔ foyi t'a bolo a ye baara sɔrɔ a ye muso sɔrɔ a ye siyɔrɔ sɔrɔ gindo bɛ na dɛ ayi non t'a dɔn dɛ kisa cogo la kɛ kisa cogo m'a da nin fɔ a y'a sɔrɔ foyi t'a bolo an minnu mɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ye ninnu sɔrɔ an b'a dɔn k'i yɛrɛ bɛ dɔ dɔn ala k'an bɛ sɔrɔ i ye min fɔ nin ye kuranɛ b'an na kalan de k'an na keguya maa min mana keguya ni kuranɛ i bɛ fɛn caman sɔrɔ kuranɛ la maa min mana keguya ni kuranɛ i bɛ fɛn caman sɔrɔ a la ala jɔn bɛ yen n'olu bɛ kuranɛ kalan u tɛ tɛmɛ aya si la ala bɛ kabako min fɔ a ɲɛna n'a sɔrɔ o ye hɛrɛ fo k'o hɛrɛ deli ala fɛ n'a sɔrɔ o ye tɔɔrɔ ye fo k'o tanga ɲini ala fɛ o ɲɔgɔnna la bon i filɛ ka nin min fɔ nin ye tiɲɛ don ala jɔn b'a kɛ maa min misaliya la se i bɛ ka taa i taara tungarimangɛya de la walima i bɛna taa tunga de fɛ Musa ye dugawu fila kɛ kana ɲinɛ o kɔ dɛ Musa taatɔ a bɔtɔ fɔlɔ Firawuna fɛ yen ka taa bɔlen kɔ Firawuna ka dugu kɔnɔ a ye dugawu dɔ kalan asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil a ma nin fɔ wa dɔnnibagaw b'a fɔ an ye nin jarabi a ka ca
ni bita kungo no ni ta fi ka tunu aya flan da dalu flan yede asa rabbi an yahdiyani sawa asabil wallahi al ni tunne no ni bi kelena ni tunne no ni kala bi wallahi Allahu akbar hal ni tunne no bi o te kelenya wa anya jarabi min na kosobe bo do e bi ka ta yoro lay ta ite yoro min do sere bi ka ta yoro do de nyini e ta yoro do asa rabbi an yahdiyani sawa asabil to ka kala wallahi yoro yeli bi no kay tisinga yoro nyin na fi Allahu akbar oto yewa ay do min kala ka to yir korne rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun o do yi to ka kala etara tunga fe tunga gela lindu bulu to ka nin kala musa ya kala yira ka kuma ala ya shiro dama ka muso dama ka bara no yayi ka jetigila dama ka jigi dama ani besoro besoro joni wele ngi ala de wele o mi fina ka to ni do yin kala ربي لما أنزلت إلي من خير فقير أي كه تجري على الله على نفنتني دسباتوي ما هو بيتار لا مسا يفضل على جابي نفنا فعل بيجابي ده الله أكبر هذا بنا قوش نجلو تو كه بيولون فلا يجرو مونغا تشان يجرو مونغا تشان سنا مسا كلا مسا جتة له غني مسا تكلي ده مسا يكري نبي يمندو يتكري يتين نبي ما نير تكري يتين نبي ما نو فرادرو دمسون نكلا سكنا أني كان يرون كله الله أكبر سيزان هلا ما الله أكبر ما يفنا كان نفعله ni nfala yi ala fana ala bi jabi wallahi an kona yin jarabi cin hal ni bi kun kono ko wal may bi yoro la ko ko bi la min ko bi la wallahi ni be kana alquran ayen kala ko ti fa min ko ti fa ala min sababi bi jisro bi dumune soro wallahi Allahu akbar cin bi quran la ko wallahi cin bi quran la wallahi furo quran ba nduskun glanti ko mi ala nga nyina ma mago fana glanti nyina ma mago wallahi ba glanti Quran te kulange fengi ane te Quran don so ni bi Quran don sila ko bi noya ka milliard soro bi fara alala ka million chama fara ngo bi fara alala e bi angra mo Cheikh Ismail Drami ala ka hinana ala ako milliard ti joni daba mache ka milliard chama fara nyokonga o te sharti joni ala ci min sharti joni ala ci bo don idahiri me dugu dongo dono dugu jera ala ko o musaka no ko yode be joni ala ci ni ala wule ka garsega dima na o dima dori ka juruti alala ka juru foiti alala mais milliard soroli sababu ani ala ka dakan o de se ko ke ala ma bena so ami ala ko do mine kuma ni mam yene do fana kala sika foita la min fora ibi ga la bo sorola kuma ko ale joko flaseli kuma wulila jibrila o nyon fale isra min utara ako utora tale soni jibrila nana fale tukuni ko jigi ka jogo flaseli yan fana ale jigi no yoro fana la e jogo flaseli bane jibril ko ama ki sella rom na kibin do ako ayintin do ako nde fo yana ko baitul laham ko yoro yi nabila isa abangira yoro mina abaya abangira yoro mina ko yinde kada ka le ka histoire fana damina na yeno de kuma ya yoro bo ya lendo aka tablo mo ko bolo dona no bani sira la kawye bi na ma fama ko chrétien kuma dona aka tablo bunya aka ay bangira yoro mina yoro yu ba bunya kuma kira labanye ayira kini kirawni nabi nyon ka be kelenye fana kana joko flaseli kuma kale joko flaseli o yoro na sa ka soroka wuli ka islam ne tugunu tara ala kira ko sana yelen ka bo Makka san kale se Jerusalem Masjid al-Aqsa la ko kuma do la lek me balika yelen do fana yi albitu ka yelen nunu ni kuma la yelen bi bunya kuma la yelen bi doya mais yelen na le cheka jan be yelen fo ro jan kale jibril ni nga ko ni yelen fana yelen sugu jume nya fi ngo ka ko chaman kera ka ko kelen drambo fi amiteme ko jibril ko ama ko ni yelen min flani ko ni jine shetano ka yelen de ya do ko shuina ala kelen no ka komi la be sabu meleka ko mouvement dugukolo kan jina shetano mba yewo ba kala tse ka gera de tse ka chin fana ako kuma ibe kan min ke amandu yi o de kama o be kan yelen no keta ko be fere be ke ko kala chin o dun tesi ako nga sa ni eta fe ka yelen no nyela mi do fo e wo do hinkala mamu nga telephone mo kra fe go aresire manta de sabani amba fo shin kele na miteme wala ndaka jan do yi adoni do ma chama amba do kala ma chama be do me karamo da ado yama kala metla ka korofo ado ni ko auzu bi wajhi llahi alkarim wa bi kalimati llahi attamat hadisala ana chuko kacha ay riwaya na chuko kacha do bada na auzu bi kalimati llahi attamat min sharri ma kala bebo do o do keleni do ngai riwaya ula na chuko kacha o manyen na chuko min tami an floko de la kaleni
وكما ودي أوافو لكو أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمة الله التامة التي لا يجاوزهن برد ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يأرج فيها ومن شر ما زرع في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن فتنة الليل والنهار ومن طوارق الليل والنهار إلا طارقا يترك بخير يا الرحمن. daba fogo nga jandoni ne aho ka jandoni nga ni do bayde na fa bet na de akoro de ko auzu metanga nyini bi wajhi llahi alkarim ni ala zatui ala minajati kabu wa bi kalimati llahi atamati metanga nyini ala fenni ala to yi to mun bala ni ala kuma konye kuma kam mun bala nu dafalendo kuma kam mun la yujawizuhunna barrun wala fajirun nyeli kelaw wal majugman kelaw kuma kam no tseko ko sa ko fiu kera nyele kele tseka kuma kam ko sago ikera juma kele tseka kuma kam ko sago metanga nyina ala fe no kuma kan yi metanga nyina ala fe ka bomuma min sharri ma yanzilu min as-sama ka bo fen torma mi jige ka bo sanfe wa min sharri ma ya'ruju fiha ani ka bo fen torma fe mi no fana bi yela kata sanfe wa min sharri ma zar'a fil ard ani metanga nyina ala fe ka bo fen torma fe mi no be dundugo kolola fe mi bi dundugo kolola metanga nyina ala fe ka bo torma ومن شر ما يخرج منها نفمي مبودك كلنا ومن فتنة الليل والنهار أني متغني على فك أبو شو فتنة تورما أني كل فتنة تورو ومن طوارق الليل والنهار أني فمي ميتشون شو نكلي كنونا لا فونا كرا فني مي ميتشوني هري دوين كرديني الله أكبر سلا نيك ما بداي ما مي مدني دوين دوني بتوكا كلا حالي شو فيكي داناي كفر ما ويزا تينيكا دون مكو كسيكا شيتا لا بيكشي دون مكو دوبي ولبي نكلا wala kira ka do ni yakkalan dori yasiru la ala garanti sorola anga makoro ba fo ko fenyini duguje de yera nyini fenyini yera nyini ngafo yera nyini duguje o de fenyini yera nyini duguje o de fenyini nya yelama harama de mba yera nyini ni yera soro watimna yusoro ka fenyini on pane modo ko mabbi ni ko kibe fayda feno fo mo ko yesisan ko ni nge shini bi war soro bebi gira no fe nga yeni ka war nyine eski ma nga feno nyine wa ayo ka nga feno nyine anya fo do nga mi fayda min di ay wa di ro de flani nga mena vitamin D c'est là nenti war ko yeni ti san ko nga sa an nga famuna ni ngabuni wari ni ngabuni sanu ko sobe qur'ane ala ma di ala kira ma wa sallallahu alaihi wasallam qur'ane ma di ala kira de ma ala di ma garanti fempe garanti ala kira ya ala ne ma fo ko ala kira nyana qur'an ko kul a'uzu moda fu ko metangani muhammad ka tangani hali bi qur'an dire emi ala kanu magayi emi ala janye mo emi kadi ala ka teme dan fem beka hali bi ka fo ko mentangani okma tangani ja beka ngi yire tangani beka ngi yire protéger oui be dem sene tala makoro ba tala ja beka ngi yire protéger ja beka kan nyini ka do ala ka hijabu konnala akosobe isla qur'an min fo a'udhu labana wa min sharri hasidin iza hasad ayo ka tangani ka ba hasidi torama ala kira ba fanye fa inna li kulli zi ni'matin mahsud ala here doke mawma yujubi la hasidi bila mahsud wala okma ibe la hala yala mado be ko la hala mando yi hero na ala di joma jugu do bala ma kan yire tutenti ma shi ti kibi rama ti ko ala bi protéger o ti na kumbo ki atumbe ga ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ala kira ka fo ko ala ntanga mo ne fana ta fo ko ala ntanga urla nga ala karamo ko baw ba fanyi ko ni be hali kalan sirafe ika auzu ka caya ka teme asaluka ka ala meta ngani ne fe ki ko re caya ka teme ala mbi delika sabula muna ibe ala ko mi rala ni folo ala ko njugu folo join shetane bi sala ne ala te e ba ya e ba manga mewa ibe ma far ko lawa o mo misika do ni shetane che sizan fo ala kuma be itanga ni ala fe ka bo shetane toroma ahadama dinama ana jinelama urla a'udhu fulani amno fulati dibi qul a'udhu bi rabbil falaq am qul a'udhu bi rabbin nas mo ko bigita oui ali min fo usaz
Cheikh Sogodogo wadara defa no fo parce que e no munu fo par exemple anga do anga be kan gi redo ala ka hijab ko nana e be buy ka so kono ça de ne bo un bon musulman et c'est ka buy ka so kono so nga fe ki be dugo nata ka soro ni fe nu do be ka soro mulu ke wallahi na nu ni fe ka la ite ka jine fe ay ala de do ko e bo minke ko domina admettons ko e nyina walma i yere shogola ki make i tara du kono te a ko fofana ko o e ka o journée ko i ka mashiba fitini be min kun be du kono ko do ka bagay maka tege dayne ka soro kun foita la wallahi ko ya dogma fitini ko ya dogma wallahi sila ka kuma yiti mais ni no ko ba de ko la Cheikh Omar Sogodogo lu kuma ni noro de Allahu akbar noro tikudu mala dila la ka sijani kena danu ami wallahi sila mi fodo adon mani ngoni yoyi wala ni be bol fena do ka ta bagay ma do ki tan ka soro foi tala onin bekele oui ima satigima gere Allahu akbar gere hali dumi shufe ni ba kolosi ni ba ke dumi shuf ni ma ke o don shi bisu ko langolon chama ke wona la ma jangi ga i wule chiko tenya ga bo glana fiu wule chiko tenya fiu sila hadama din an be jibara la ma de be ka yala jin ko wallahi hadama din be oui mum yi ko we ala de be hadama din ko ma shi ko lente ma ki ma ko ne kwa lendo chente ma kwa ala de bi kwa ni ala ilabla be ke jese bichi on ala de koko o di ko le ko mala kan koko so nan kwa lente de ante se foila ante foido be na fo jibara abe o ko ni mami mi tangani ala fe ubichi shetane na de menyo ubichi wallahi bichi bike po fadu ma sa ko kila silla o jeleno de e qur'ana da fa la kire inna kafayna kal mustahzi'in on bi wasaka bo yala bona bago toroma ma ira fana ki ira protéger aw di ala kira ma auzu aw fa ala kira ek ma gafsa ala kira ay pas du tout e gafsa ala kira o ala ko ala kira ka ira protéger mon eti ira protéger ani sigi ko ni sigi ala kambe so ma meta jona angwa mi fayda min di mo ma fente mena rajaba bonya kono ni nan tan sila nyu kanu ko ket tangali lani ango mo ka bigini papier to ka sebe c'est ma chama na la mo bi woleli ke sila ni femu ni fo abadi ala kama be di kalo bonya kama be di e sila rega la ni chama na adaka kadi mo be ka ala ko mi lame o kana fa wora fana soro ala min ti uni ala chela la damaye min ka je na fa yi parce ko fana soro ala pour que mo ka bo ango mo kana ta ala tanama mo fi o kuma ame mun fana duma o retour ango occuper ni ala tay o retour pour que o ka signina o ko amin fen chamandi wuro ala ma bena so ko ame ya fanyina karam ko fe ango baratin no yek ma chama o ngasa chenrere la iba yeka foko ni kanga ke wati dola amani karam ko fe minum mina ka to ko no ke kayin ko jugul lame bakaw ma kayin ko jugul mado ba ke nu ya jabu dima wallahi abini so jaga ta mahaluka million chamandi sigatala wallahi parce que ye fen foko ala de sika ke atigi ala wule ala ya jabi o kadida o kadiko jugo wala o ka bikita qul a'udhu bi rabbil falaq abe qur'ana kono qul a'udhu bi rabbin nas abe qur'ana kono qur'ana suran laban flado o tewa antana nyara bla commentaire bala sella ni min be se iba sebe shin biolon vla le kono sebel balela ale sharti yoy iba sebe shin biolon vla ni bora biolon vla la keme wolon vla ni bora keme wolon vla le bita wa wolon vla ça dépend yere ka hajula nga kono sebel be damne shin biolon vla falo karamogo kuma foko wolon vla ibi an jurmun ka chan oma an jurmun ka chan ko jugo o kuma iba sebe shin biolon vla suran kele ne be o de bi faraka o suratul asri wal asr mi me qur'ana kono yero fana manjane silla kana joni suran non te suran do o kaddo hajmuna sari akel matula ngasila o mana la kuma bawdi bu kono sigatala ma bawdi bu kono yoni suran saba wal asr qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas iba kelen ben nasi bosin bi wolon vla ja famia limurkumuni abulu alili anade iba sababu fara nyokonga ade iba tike ade haketala me iba chaya abulu fana haketala iba chaya ana lili limurkumuni ore ayiri do sababu fara nyokonga ya famia ka do daga kono ka jika ka nashin yelama ka datu ni semaine kelen dafara semaine kelen mana dafa
i b'a ko i b'a min i b'a ko i b'a min hala bi bana furakɛ hala bi bana furakɛ ni an karamɔgɔ in an bɛ nin dɔ se la an karamɔgɔ in nin jarabi nin bɛ hali dabali jugu a b'a tigɛ Allahu akbar dabali jugu kɔrɔtɛw nin b'a lakari an ka hakɛ to cɛw ni musow bɛ siri minnu kɛ ɲɔgɔn na nin b'a caman ba de lakarisi la Allahu akbar awɔ yɔrɔ kuma dɔ la an bɛ ɲɔgɔn siri n'o ye musow yɛrɛ dama an balakaw ka hakɛ to ani cɛ ta kɔkɛ taara yan fɛ kan kɔkɛ mana na yan fɛ o n'a ɲɔgɔnnaw walima ka kɔkɛ siri a ka se ka kɛ n ta ye i b'o min kɛ kuma dɔ la a bɛ cɛ garisɛgɛ siri awɔ siri minnu bɛ fɔ o dɔw b'a la o kosɛbɛ a bɛ maa garisɛgɛ siri fura ɲaga minnu bɛ bila gidɔrɔn sanfɛ nin e bɛ taama dɔw kan a bɛ maa garisɛgɛ siri o dama tɛ dɛ sirila hali maa dɔw farila fini n'i pan kɔnɔ a bɛ siri fini a farila fini hali dɔw sɛnɛ samara n'i pan a kɔnɔ a bɛ siri mɛ olu siriw bɛɛ tɛ dabali ye o olu de hadamaden dɔw ka lahalaya yɛrɛ de b'o yira o tuma olu minnu bɛ kini i bɛ ninnu minnu n'a ɲɔgɔn kɛ ninnu de b'i bɔ a dingɛ dɔw kɔnɔ mɛ ala kɛra ma fɔ ko ala ayinu bɛ wa ɲɛ wala maa dɔw bɛ yen n'u y'i lajɛ dɔrɔn ɲɛ b'i minɛ problème bɛ yen bon o problème min b'i sɔrɔ sa sila ɲɛ yɛrɛ ye ɲɛ kɔlɔsibɔrɔ fulakɛ ni kɔlɔsibɔrɔ min na sa a ka jugu ɲɛ ma kojugu kosɛbɛ a ka jugu an karamɔgɔ b'a fɔ n ye a ka jugu ɲɛ ma kosɛbɛ o tuma maa min bɛ yen n'i b'a fɛ ala k'i don a ka sinzan kɔnɔ ninnu y'a ala ka sinzan dɔ ye sinzanbaw bɛ yen dɛ mɛ nin ye sinzanw dɔ ye i ka segin ka taa qul a'udhu birabbil falaq ani qul a'udhu birabbin nas ani wal asr suratul asr a saba bɛ kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 70 i b'a kelen kelen bɛɛ sɛbɛn 77 a kelen kelen bɛɛ lemurukumuni a lili a bulu a n'a den nin saba i b'a don daga kɔnɔ ka nin k'a kan tile 7 mana dafa i b'a ko i b'a min i b'u tigɛ tigɛ kɛ i b'a tigɛ tigɛ i bɛ lemurukumuni tigɛ tigɛ y'a seli la nin ka ɲi dɛ wallahi nin ka ɲi nin jarabilen don kosɛbɛ awɔ ni maa min y'a kɛ ala ka barika don a bɛ ko a bɛ min a bɛ ko a bɛ min o la a bɛ banaw fana furakɛ o la ni min b'a daga kɔnɔ i b'a sanango k'a jɛ kosɛbɛ k'a kɛ daga kɔnɔ minɛn fana kɔnɔ a tɛnɛ ye min ye fɛn ɲɛnama kana don a la kana to fɛn ɲɛnama ka don a la ɔhɔ kana to fɛn ɲɛnama ka don a la an balakaw n'u bolo bɛ ji la waati min na u k'a koli to yen n'u bolo bɛ ji la waati min u kana ko k'a to n'u saniyara waati min na u bɛ sɔrɔ k'a ko kuranɛ de don foyi wɛrɛ t'a la ni kuranɛ mɛ a koli hakɛ t'a la wa tile 7 i y'a datugu tile 7 min na i b'a ko tile 7 kɔnɔ i y'a datugu tile 7 i bɛ ko la siɲɛ 7 cɛ ni muso ka numuru bɛ fana kelen bɛɛ numuru bɛɛ kelen ni min y'a kɛ ni min bɔra la an bɛna ala kale ɲɔgɔn ye lahara fɛn tɛ o ala k'an sa ani sara hɛrɛ caman o tuma an bɛ tɛmɛ ni an ka walanda ye ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko ale tɛmɛna musa fana la k'a to a kaburu kɔnɔ yan'a ka se baitul maqdis la k'a y'a sɔrɔ musa bɛ ka seli a kaburu kɔnɔ yɔrɔ ni hadisa in fana dɔɔnin don k'ale y'a sɔrɔ musa sigilen bɛ a tilalen bɛ seli la a sigilen bɛ a bɛ ka dugawu kɛ ala e de ye cɛ in bonya ala e de ye nin fasamantiya in di cɛ in ma ala e de ye cɛ in kɔrɔta ala e de ye cɛ in fasamantiya ala e de ye nin ka ye ala e de ye nin ka ye ala kira ko k'ale jɔra ka musa ka kuma lamɛn k'a lamɛn k'ale ko jibril ko nin fana ye jɔn ye ko jibril k'a ma k'i ma nin dɔn ko ayi ko nin ye balimakɛ musa de o k'ale bɛ k'a fɔ ko ala ye nin kɛ i ye nin kɛ i ye nin kɛ k'a bɛ ka nin fɔ ala ye jɔn de kama ko ko ne fana ko ko do e bɛ place min na hasidiya ko tɛ dɛ nabiɲumanw tɛ hasidiya kɛ kira si tɛ hasidiya kɛ ko nka i ka place a ɲɛ bɔra a fɛ de a ɲɛ bɔlen de i ka place in de fɛ musa kɛ o kɛ ka seli a bɛ nin de fɔ ala ye o tuma a bɛ sɔrɔ k'a ka haju ɲini ala fɛ kɔfɛ o tuma ko olu tɛmɛna musa fana la ala ye nin bɛɛ kɛ image de ka yira alakira la sallallahu alaihi wasallam mais Oustaz Ahmed par exemple an b'a fɔ ka fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sanayɛlɛ na k'a fɔ ko Alahu taala ye seli di a ma bon e ka nin sardu in kɔnɔna na e y'a yira k'a fɔ yɔrɔ dɔ la ni a sera ye jeliba fɔ ka jigin Baitilaham a sera ye a sera Madian a ye selila yen nɔ mais an bɛ se k'o faamu cogo jumɛn na ale taara nin voyage in na seli taara di a ma o de la mais yanni a ka se ani ala yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye ale tun bɛ ka seli an bɛ se k'o faamu cogo jumɛn na Oustaz selila an b'o faamuya kosɛbɛ ala ma bɛnna sɔrɔ kabi alakira ma ci a fɔra ko alakira tun bɛ taa gari hira kuluwo la k'a bɛ taa bato kɛ o de fɔlen don riwayaw la a tun bɛ bato kɛ sira jumɛn kan bɛɛ y'i ta fɔ a la dɔnnibagaw tasawufu mɔgɔw ni bɛɛ y'i ta fɔ a la mais ala ye hal caman kɔni bɛnna kan k'a fɔ a tun bɛ taa bato de kɛ o tɛ kelen ye yɔrɔ kɛra k'a sɔrɔ wahayu mana dɛ o bato ɲɛfɔra dɔnnibagaw fɛ mais an kan t'o ma an kan bɛ jumɛn ma wahayu nalen kɔ di alakira ma o ko tɛ wa dɔnnibagaw b'a fɔ farida 5 e filɛ k'o de fɔ farida 5 de dira alakira ma sanfɛ nka seli tɛ dɛ
ay farda duru seli farda duru o de dira ma sanfɛ nga o y'a sɔrɔ seli dilen don a ma a kun bɛ seli riwaya daminɛ la an y'a fɔ alakira bɛna tila k'a fɔ riwaya laban fana la Qurayshiw ye k'ale ye safo seli aw fɛ yan ka tila ka taa Baitul Maqdis la ka bɔ yen ka taa sanfɛ ka tila ka segin ka na fajiri kunbɛn aw fɛ yan a t'o fɔ wa o kuma ko o safo min filɛ ka fɔ nin ye alakira jogo fila de dira alakira ma kuranɛ dira alakira ma don min na Seydina Jibril fɛ i y'a faamuya Jibril ye kuranɛ fɔ alakira iqra fɔ alakira ye don min o y'a sɔrɔ a bɛ kulu sanfɛ a jiginna ka bɔ kulu sanfɛ o don bɛɛ Jibril nana kaman kɛ ka dugukolo gosi ka ji bɔ ka seliji ta alakira ɲɛna ka jogo fila seli alakira ɲɛna seliji dira ma o don seli dira ma o don nka o kun tɛ farda 5 ye dɛ a bɛ faamu farda arakan 2 sɔgɔma arakan 2 su hali tɛmɛnen na i y'a fɔ ko arakan 2 seli ka kun b'o kɛ voilà donc dɔ ko a kun b'a kɛ n'o sira de ye a bɛ faamuya o kuma ala man bɛnna sɔrɔ ami o kuma an bɛ taa ni walada ye alakira k'a nana sera misiri la sa parce que bi ma an bila sira fɛ o ani burako k'u nana se misiri la u selen ye sa u nana sɔrɔ mɛlɛkɛw kɛlen bɛ ka fan bɛɛ minɛ mɛlɛkɛw kɛlen bɛ ka fan bɛɛ kori o kuma u nana sɔrɔ ala ye kira ni nabi ɲuman bɛɛ ni sigi a la k'a bɛɛ kunu ka na bɛɛ jɔ Baitul Maqdis la k'a alakira kɔnɔ Masjidul Aqsa kɔnɔ a bɛɛ kira bɛɛ nabi ɲuman bɛɛ a ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ a ma min fɔ a bɛɛ dɔnna caman taara o de fɛ kuma k'a bɛɛ nana ka na jɔ ka alakira kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam alakira n'a bɛɛ foli k'a don su a ye tɛgɛ da kelen kelen bɛɛ ma kira bɛɛ ni nabi ɲuman bɛɛ alakira ye u bɛɛ ɲɔgɔn fɛ a don su o kuma ko bɛɛ jɛra k'a fɔ ala ye ɲɔgɔn fɛ ko alhamdulillahi lazi ja'alaka khatamal anbiya fa ni'mal nabiyyu anta wa ni'mal akhu anta wa ummatuka khairul umami ko kiraw ni nabiɲumanw ye ne kɛ ka alakira kunbɛn ko tano bɛ ala ye ala min sɔnna ka anw ni Muhamadu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen dafalila ɲɛ ko i kɛra nabi ɲuman ye min n'a hɛrɛ ka bon kojugu n'i ma nabi ɲuman ta i kɛra nabi ɲuman min hɛrɛ ka bon kojugu i hɛrɛ ka bon hali anw ni dɔ sɔrɔ i hɛrɛ la anw ye dɔ sɔrɔ i nɛɛma la a ko i kɛra balima ɲuman fana ye wa i ka mantonw olu de mantonw lasɔn hɛrɛma ye k'u ye nin kumakan ninnu ni kumakan ɲuman caman u y'o kɛ ka alakira kunbɛn kumakan minnu n'an ko k'an bɛ don o la ni alakira ye kabako minnu ye ala ye diɲɛ kɛ misaliw ye k'olu yira a la ka mantonw dɔw bɛna kɛ lahalaya min na k'o dɔw yira a la sira fɛ olu kisaw ka ca n'an ko k'an bɛ don o la an tɛna se ka yɛlɛ an ka walanda an tɛna se ka caman sɔrɔ a la o kuma o de la an y'a résumé k'a surunya nin cogo la nka ka dɔn alakira ye kabako caman de yira a la sira fɛ sanni ka se Masjidul Aqsa la ala ye kabako caman yira a la an ye Musa ni Isa taw yɔrɔ de ta dɔrɔn linuriyakum min ayatina ala y'o de fɔ kuma ye kabako caman ye sanni ka se ala y'olu yira a la ala m'an bɛnna sɔrɔ o kuma ko ani kiraw ni nabiɲumanw tilalen foli la sa caman bɛ fɔ dɔnnibagaw fɛ ninnu kun na nka kun min n'an bɛ se k'o fɔ belebeleba la dɔrɔn a fɔra ko kira de ye kira bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye nabi ɲuman bɛɛ ɲɛmɔgɔ don ni kira ale de ye ɲɛmaa ye kabi diɲɛ kɔnɔ yan ale n'u kan ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ bɛɛ ka sɔn a ka kiraya ma bɛɛ ka sɔn a ka nabi ɲuman u bɛɛ k'a ye ko Muhamadu min fɔra o y'a filɛ nin ye a nana a y'a ka kiraya kɛ diɲɛ kɔnɔ komi a y'o ta kɛ cogo min na o kuma shahada don kiraw ni nabi ɲumanw bolo wa kira ni nabi ɲuman bɛɛ y'a kanu Muhamadu min y'olu ka ɲɛmaa ye diɲɛ kɔnɔ yan u n'a ka ɲɔgɔn ye kuma ala u n'a yira ɲɔgɔn na mais ale min y'u ka ɲɛmaa ye a ka ɲɛmaaya baara dɔ kɛ n'u ye o de la nin don ko kira bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni kiraw ni nabi ɲumanw ɲɔgɔn sɔrɔ mun de bɛ yen olu cikun ye mun ye ka ala bato o kuma u bɛ ala bato de kɛ bato min ka bon ala bolo ni danfɛn bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ o tɛ sun ye hiji an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan mais wajibi tɛ ko fan bɛɛ ka alimami tɛ bila ɲɛfɛ o la o est ce que hiji la alimami dɔ de bɛ bila ɲɛfɛ n'an bɛ tɔgɔ fɔ o bɛ bila la o tɛ wajibiya la arafa jɔ o tɛ wajibiya la o kuma mais jumɛn na wajibi do ni an bɛ se ka alimami dɔ jɔ a ɲɛfɛ o ye seli de o kuma ko u ka jɔ u bɛna seli o fɔra nabi ɲuman bɛɛ ye bɛɛ farala ɲɔgɔn kan jɔn min kɛ alimami ye sɔsɔlima y'a la tɛrɛmɛlima y'a la kuma caman bɛ fɔ a la nka bɛɛ farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn bɛɛ y'a dɔn min kan ka jɔ a ɲɛfɛ o ye Muhamadu de ye sallallahu alaihi wa sallam si la diɲɛsosigi si la a ka kɔrɔ n'a ye o diɲɛsosigi de ye nka ruhu la ni la kiraw b'a dɔn k'olu man kɔrɔ ni alakira ye hali an fa Adama b'a dɔn k'ale man kɔrɔ alakira ye an fa Adama o b'a dɔn k'ale man kɔrɔ alakira ye sabu an fa Adama b'a fɔ tuma min na a ye kataw kɛ a ye kataw kɔfɛ a ye yafa deli ala fɛ a ko ala mi deli ni Muhamadu ye o riwaya bɛ yen o riwaya na an fa Adama b'a fɔ ala b'a fɔ a ye ko Adama y'i Muhamadu dɔn cogo di k'a sɔrɔ m'a dan a ko ala tuma min ye n dan ni donnen na n tisolen n ye ɲɛ kɔrɔta n y'a ye a sɛbɛnnen bɛ lafiya samasen bɛɛ la ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah n y'a dɔn ko Muhamadu y'i ka danfɛn kanu ne a ko n ye Muhamadu dɔn kabi ye o kuma o b'a yira ko ala kɛra ka kɔrɔ ni Adama ye o yɔrɔ la
mais jasadiyan farkolo la adama ka kɔrɔ alakira ye o ye dɔnni kumaw ye ala m'an bɛnna sababu ma o tuma ko mɛlɛkɛw jɔra ka kɛ fɛn kiraw ni nabiɲumanw jɔra ka kɛ safa 7 ye komi b'a la kale cogo min safa 3 o kɛra kira minnu nabiɲuman minnu kɛra kiraw ye kiraw dama olu kɛra safa 3 ye o tuma tɔ nabiɲumanw sɔrɔla ka jɔ olu kɔfɛ sisan olu fɛ yen nɔ c'est là a bɛ komi sɔrɔsiw ka aran min ye min ye o dɔnnen de ko min ye i b'o dɔn tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd ala yɛrɛ dɔw fɔ ni kiraw ye dɔ fisaya dɔw ye o tuma ko u jɔra o jɔcogo in na ala kɛra jibrila ye ala kɛra ta ko ala ko e de ka seli n'u ye bi e de ka jɔ ɲɛfɛ ala kɛra jɔra nabiɲumanw ni kiraw ɲɛfɛ ka jɔkɔ 2 seli n'u ye o tuma tilalen sa a ko ale tilala seli la waati min na ko minɔgɔ y'ale minɛ ko minɔgɔ gɛlɛyara ale ka kosɛbɛ ko k'ale to lahalaya kɔnɔ dɔrɔn ale y'i kɔfilɛ ale ɲɛ bɛ jibril natɔla la minɛn 2 bɛ a bolo jisuma bɛ kelen kɔnɔ nɔnɔ kɛnɛ bɛ kelen kɔnɔ walima dɔw ko gulɔ bɛ kelen kɔnɔ nɔnɔ kɛnɛ bɛ kelen kɔnɔ o tuma ko jibril nana ka na minɛn 2 jɔ ale la k'ale ka kelen ta 2 bɛ tɛ d'i ma i bɛ kelen de ta ko nɔnɔ kɛnɛ de tun ka d'ale ale ye nɔnɔ kɛnɛ minɛ ko min k'a tɔ to dɔɔnin ye ale ko jibril ma ko ni minɛ dɔw b'a k'a di jibril ma ko k'a min kira b'a dɔn ko jibril ye mɛlɛkɛw tɛ nɔnɔ min a y'a min a fara a y'a tɔ segin ko jibril k'a ma ko ni tun y'a bɛɛ min i mantɔn bɛɛ tun bɛ kisi k'a tɔ segin ka na ko jibril ko hayihata o waati taara ka dan kɛ o ye riwaya dɔw na cogo ye ala ma bɛnna sababu ma o tuma an bɛ jumɛn nɔfɛ yan c'est là ala kira ye nin kɛ an b'a fɛ ka don sanayɛlɛ in kɔnɔ ka d'a kan walanda caman de bɛ sanayɛlɛ in kɔnɔna la walanda minnu bɛ yen ni a bɛ an nafa ani ala kira ka sanayɛlɛ yɛrɛ sufɛ taama in kɛra n'a ye kun min na an bɛ se ka dɔɔnin faamuya olu la cogo min na o la an b'a fɛ ka teliya a ye kira ni nabiɲuman minnu ye sankolo kɔnɔna la sabu u bɛ walanda dɔw de di an ma o ma ɲini ala fɛ ala ka nafa n'o walanda ninnu ye kuma min a tilala seli la ni kiraw ni nabiɲumanw ye ala kira de b'a la kale ko jibril nana ale ma sisan kuma ka na ni k'a fɔ sisan an ka yɛlɛ ka taa sanfɛ o ma dɔw b'a fɔ ko sankolo yɛlɛnda ko bɛ baitul maqdis yɔrɔ la ala kira yɛlɛtɔ la k'a yɛlɛla fara dɔ de sanfɛ o fara in bɛ hali sini kabako faraba don a bɛ masjidul aqsa a b'a misiri kɔnɔna la fara in bɛ yen nabiɲumanw ni kiraw olu camanba de ka seliyɔrɔ tun ye misiri in ye wa kiraw ni nabiɲumanw caman de su fana donna misiri in kɔnɔ ani misiri in lamini na o tuma o de la ala ko allazi barakana hawlahu ma barika b'a la ye ko nin y'a dɔ ye o tuma n'a ma ɲɛ kiraw ni nabiɲumanw ka batokɛyɔrɔ ye ala kira kana ka kiraw ni nabiɲumanw ka kelenya yira ko de kama ala kira ka sufɛ taama tɛmɛna yen fɛ ko y'a dɔ ye ani a dɔ fana ye jumɛn ye ala kira yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna la a ka kira in kɔnɔna la a ye waati dɔ kɛ k'i seli ka ɲɛsin ka taa yen ma o tun ye kɔrɔ ni waati dɔ la a ye kalo 16 ɲɔgɔn walima kalo 16 ɲɔgɔn jate hakili la a y'o kɛ a bɛ ka seli k'i ɲɛsin ka taa yen ma o tuma yen ye silamɛw ka kɔrɔ dɔ ye o tuma ko ala kira ta kun ye k'o fana sabati ani k'o fana jira sabu o sɛbɛnnen bɛ kitabu tɛmɛnenw kɔnɔ k'a fɔ ko ala kira a ka kɔrɔ min na kɛ yen ye wa ala bɛna a ka kuba dɔ fana kɛ yen o tuma o de kɛra a ka sufɛ taama in o tuma ko sanayɛlɛn a daminɛna yen nɔ de sanayɛlɛn daminɛna baitul maqdis mais sufɛ taama de daminɛna masjid al-haram voilà ila masjid al-aqsa mais miraju o daminɛna yen nɔ de sanayɛlɛn o tuma sanayɛlɛn de daminɛtɔ filɛ ala kira fɛ sa ala kira yɛrɛ b'a la kale bon dɔnnibaga dɔw fana b'a fɔ ko sanayɛlɛn ko ma kɛ ni buraku ye israel de kɛra ni buraku ye mais miraju ko ma kɛ ni buraku ye dɔw b'a fɔ ko kɛra mɛlɛkɛw ye ala kira ta dɔw ko ayi ko jibrila nana ni escalier dɔ de ye escalier min n'a bɛ taa n'a yɛrɛ ye c'est comme escalier wurulan t'anw fɛ yan yɔrɔ fɔlɔ ni tun ye nin fɔ a bɛ bonya mɔgɔw hakili ma bi escalier wurulanw tɛ yan i b'i jɔ a kan dɔrɔn a bɛ yɛlɛ n'i ye o tuma ko jibril na u nana escalier ɲɔgɔn dɔ de kana jɔ wala ascenseur b'a la dɔw bɛ miraju yɛrɛ kɛ ascenseur de dɔw b'a kɛ escalier ni fila bɛ fɔlen don a la ala ka nin bɛ sababu ma o tuma k'a fɔ ascenseur o de nana ala kira ta o tuma ko ala kira yɛlɛla dɔrɔn k'i jɔ a sanfɛ a yɛlɛla n'a ye dɔw b'a fɔ ten ko buraku ma taa n'a ye sanayɛlɛn na ascenseur de nana ta ka yɛlɛ n'a ye o tuma o ye dɔnnibaga dɔw ka kuma la dɔw fana ko la buraku yɛrɛ de taara n'a ye a bɛɛ la fo siratul muntaha ni kuma fila bɛ a la o tuma ala kira yɛrɛ b'a la kale k'a fɔ ala ye hali a kɔni yɛlɛla ka taa sanfɛ a yɛlɛn cogo sa ni kuma fila fɔlen don a la o tuma ala kira ko ale yɛlɛtɔla ka taa sanfɛ a ye kabako minnu ye o dɔ ye ko ale y'a sɔrɔ baji kɛnɛba dɔ fɛnsɛnnen bɛ sanfɛ sanni dugu cɛ c'est à dire ale bɛna don diɲɛ sankolo kɔnɔ kuma min ale y'a sɔrɔ ji kɛnɛ dɔ fɛn dɔ fɛnsɛnnen bɛ i b'a ko ji an b'a fɔ ten ale y'a fɛnsɛnnen a ka bon ɲɛ tɛ se a dan na ɲɛ tɛ se a dan na k'ale jibril ɲininka ko nin ji in fana bɛ mun ɲini yan ko jibril ko nin ji in de ye hijabu ye tile ani dugukolo cɛ ko ala k'i nin hijabu min bila ye ni nin kɔsɔn tɛ
ko tile kalaya danfɛn tɛ se ka balo dugukolo kan o kuma nin de bɛ yen ka tile kalaya kunbɛn mun kosɔn tile kalaya kana se ka dugukolo ka danfɛnw jeni ko nin dabɔ kun y'o de ye k'ale ko nin ala ka kabako ba ye ala ma wuli nuriyahu min ayatina laqad ra'a min ayati rabbihil kubra o kuma ko ale ye nin kabako ba in ye a dontɔla sankolo fɔlɔ kɔnɔna la o kuma ko nana se sankolo da la u ye sankolo da kɔngɔ donda de bɛ sankolo bɛɛ la o kuma ko gardien nana kana dayɛlɛ ko jɔn don ko jibril don jibril dayɛlɛ donna ni alakira donna a mɛlɛkɛw a sɔrɔ mɛlɛkɛw sankolo fan bɛɛ labɛnnen don ala fɛ sabu mahamadu bɛ ka nale e silaw ni dugukolo kana tɛ kelen ye wallahi u tɛ kelen ye alakira ko k'ale y'a sɔrɔ a tɛ sibiri sadiri sen kelen nɔ hakɛ k'i t'o sɔrɔ f'a ka sɔrɔ ala ka mɛlɛkɛ dɔ b'o yɔrɔ la sankolo fan bɛɛ k'ale y'a sɔrɔ sankolo falen don o cogo la mɛlɛkɛw de kelen don ka ran jɔ ka sɔfu jɔ komi ni président mɛna n'a fɔra ko président bɛ taa yɔrɔ la ale y'a sɔrɔ mɛlɛkɛw labɛnnen b'o cogo la ale y'a sɔrɔ sankolo fɔlɔ yɛrɛ gardien o mɛlɛkɛ ye mɛlɛkɛ 70,000 de b'ale kelen ka commandement kɔnɔ mɛlɛkɛ 70,000 ko mɛlɛkɛ 70,000 kelen o kelen fana mɛlɛkɛ 70,000 wɛrɛ b'o ka commandement kɔnɔ ale y'a sɔrɔ olu de jɔlen bɛ k'ale kunbɛn y'ale yɔrɔ min na bɛɛ bɛ k'ale kunbɛn ka salamu d'ale ma k'ale fo tari bisimila i nali diyara n ye ya rasulallah hɛrɛ nabi ɲuman hinɛ nabi ɲuman bonya nabi ɲuman karama nabi ɲuman u bɛ ka tanokanw de kɛ k'ale kunbɛn وما يعلم جنود ربك maa si tɛ ala ka mɛlɛkɛw da dɔ fɔ ala yɛrɛ dɔrɔn ala kira ko k'ale kunbɛnna sankolo kɔnɔ nin cogo la tan ale y'a sɔrɔ sankolo masirilen bɛ sankolo kɛlen bɛ ka masiriw kɛ sankolo la a ko dɔw ka bon hakili ma dɛ k'a tare ale ye mɛlɛkɛ baw ye ala bolo mɛlɛkɛ minnu b'a la n'u ka bon tɛ se ka lakale a tɛ se ka ɲɛfɔ dɔw tɛ se ka ɲɛfɔ dancogo la dɔw tɛ se ka ɲɛfɔ mɛlɛkɛ kelen i b'a jɔlen de danfɛn kelen de don kuturu kelen mɛ i b'a sɔrɔ kunkolo 1000 b'a la e b'o ɲɛfɔ cogo di e kunkolo 1000 n'anw y'o ye boli t'an fa o jatigɛ t'an fa ala kira ko k'ale y'o yi sankolo kɔnɔ mɛlɛkɛ dɔw kelen kunkolo 1000 alors que ninnu fɛn ninnu filɛ i b'a sɔrɔ kuma dɔw la adamaden yɛrɛ tellement que ala y'an bonya fana an bɛ bato dɔw kɛ sanga dɔw la n'olu kɛra ala bɛ ninnu yamaru olu ka o ɲɔgɔnnakanw ye a caman wallahi ala ka barika don ani la o caman o mɛlɛkɛ minnu na ala kira ko k'ale olu ye olu tɛ baara foyi la u bɛ ka astaghfirullah de fɔ ala ye ko ala ka yafa mu'minunw ma olu bɛ yafa deli la ala fɛ mu'minunw ye o kuma sankolo kɔnɔ ala kira ko k'a ye mɛlɛkɛ kabakomaw camanba ye a ye mɛlɛkɛ dɔw ye olu tilalen don 2 ye fankelen ji ye fankelen tasuma ye ne o yan tɛ sa tabarakallahu ahsanul khaliqin ala ye kabako yira ala koyi ala ye kubaw de jira ala kubaw ala taala olu de yira ala kira la sana yɛlɛn su fɛ a ko k'a ye nin lahalaya ninnu ye a ye mɛlɛkɛw ye nin cogoya in na tan wa adamadenw an bɛ seli min kɛ ko ale ye mɛlɛkɛw bila mɛlɛkɛ dɔw bɛ u b'o lahalaya la waati bɛɛ dɔw jɔlen don olu bɛ kalan na dɔw bɛ ruku la dɔw bɛ sujudu la dɔw bɛ tahi a lahalaya bɛɛ chaque seconde i b'a sɔrɔ mɛlɛkɛ dɔ bɛ bato dɔ la chaque seconde o kuma an ka dɔn ko bato in an b'a kɛ ala ye ala ni bato de ka kan dɔrɔn a banna nka bato tɛ foyi ɲɛ ala ye nka i k'a dɔn ko tigi b'i la o de ye ka ala bato ye banna a tɛ foyi tiɲɛ ala ye minnu bɛ ka bato mɛlɛkɛw ka ɲi n'anw ye koyi anw ta ye mun ye o kuma sankolo fɔlɔ ala kira ko ala y'a sɔrɔ ala y'an fa adama labɛn u bɔlen kɔ misiri kɔnɔ ala y'an fa adama de labɛn k'o bila sankolo fɔlɔ la k'ala kira kɔnɔ an fa adama a y'o de bila ye a ko k'a y'a sɔrɔ an fa adama ye cɛkɔrɔba ye min n'a dafalen don n'i y'a ye dɔrɔn a kanu bɛ don i la k'a y'a sɔrɔ an fa adama bi ten abul bashar k'a y'a sɔrɔ an fa adama de sigilen don n'a y'a kini filɛ da dɔ yɛlɛlen bɛ yen n'a y'a numan filɛ da dɔ yɛlɛlen bɛ yen nka kinifɛ da in o cɛ ka ɲi o nɔrɔlen don n'a y'o filɛ a bɛ nisɔndiya a fari bɛ foni mɛ n'a ye numanfɛ da filɛ a bɛ nisɔngoya a bɛ kasi k'ale ko nin y'a sugu jumɛn ye jibril ko da min filɛ kini fɛ o da in bɔlen bɛ k'o bila alijinɛ de ma o kuma n'a ye yen filɛ a den minnu kan ka don alijinɛ kɔnɔ a b'olu ye a bɛ nisɔndiya a b'olu ka lahalaya a bɛ nisɔndiya ko numanfɛ da in o dabɔlen bɛ k'o bila jahanama de la n'a y'o filɛ a den minnu kan ka don tasuma kɔnɔ a b'olu ka lahalaya ye a bɛ kasi o kuma k'ale gɛrɛla ka foli d'a ma a y'ale ka salamu sigi o bɔra misiri kɔnɔ sisan ɲɔgɔn fɛ o a sɔrɔla ka tare d'ale ma k'a yira ale la ala ka hɛrɛ nabi ɲuman e de bonya nabi ɲuman ye ala ye hɛrɛ bɛɛ ka fɔ ɲɔgɔn kan k'a di e mahamadu ni manto ma i nisɔndiya ala ye kɛlen don ka hɛrɛ dama de labɛn i ye nin sufɛ taama in na i nisɔndiya a bɛɛ b'o de fɔ ala kira bishir i nisɔndiya ala kɛlen don ka hɛrɛ de labɛn ka bila i ɲɛ mahamadu sila dɔnnibagaw ye kɔrɔ caman fɔ nin na dɛ ala kira k'an fa adama fɔlɔ ye a ko bɛ tamasiyɛn munna ala y'an fa adama bila sankolo fɔlɔ la k'ala kira kɔnɔ
nga mago be ni walanda nun de la o kuma ko ala yo dabo kumin kama kayira ala kira la an fa adama ani aka ɲɛnamaya daminɛ la ani jɔn de kun bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ si ani foyi kun tɛ ɲɔgɔn na ala y'a bila alijinɛ kɔnɔ a hakili sigilen don nɛɛma foyi garanti bɛɛ b'a bolo mɛ kuma nin kelen ani jɔn nana kari ɲɔgɔn na sitanɛ ani sitanɛ karilen ɲɔgɔn na a kɛra cogo di sitanɛ y'a labɔ alijinɛ kɔnɔ kana bila dugukolo sanfɛ a ma kɛ ten wa o kuma kayira ala kira la e fana ka sufɛ taama in kɔfɛ dɛ ala bɛna ko min kɛ e ye i bɛ magan kɔnɔ magan yi faso de ye i kun hakili sigilen yani kiraya ka d'i ma o tɛ wa kiraya dili ma sisan magankaw ma juguya mana wa o juguya nalen a bila i kun na i fana tɛna to magan an fa adama ma to alijinɛ kɔnɔ cogo min e fana tɛ to magan ten u b'i labɔ o b'i labɔ ko isara de b'a kɔnɔ i bɛ bɔ an fa adama bɔra alijinɛ kɔnɔ cogo min e fana bɛ bɔ magan o cogo kelen de la i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ko isara de b'a kɔnɔ o de la a y'an fa adama bila alijinɛ kɔnɔna la k'o kɛ ala kira kunbɛlan ye alijinɛ kɔnɔna la ala ma bɛnna sɔrɔ sankolo fɔlɔ la astagfirullah sankolo fɔlɔ la o kuma o bɔra yen u taara sankolo filanan na k'a donna yen fana a y'a sɔrɔ o fana ye sankolo ye min n'o o labɛn n'o masiri ka bon ka tɛmɛ sankolo fɔlɔ ta kan a y'a sɔrɔ mɛlɛkɛbaw caman bɛ ala bolo minnu labɛnnen don k'a makɔnɔ ye a ko sankolo na yen k'a taara sɔrɔ isa ani yahaya olu de bɛ ɲamaya la yen sankolo filanan kɔnɔna la a ye foli di olu fana ma olu fana y'a ka foli sigi ko munna ala ye isa fana ni yahaya labɛn k'olu bila ɲɛ sankolo kɔnɔna la parce que kisa ninnu an y'a mɛn karamɔgɔw da ka caya nka kira ninnu bilala ye kun minnu na kuma caman karamɔgɔw bɛ kuma olu de kan parce que olu an bɛ nafaba sɔrɔ olu de la tuma dɔ la n'an ye kisɛ in fɔli ka di tiɲɛ don a kan ka fɔ fana o fana ye tiɲɛ ye nka est ce que ala y'a dabɔ kisa dɔrɔn de kama ten wa est ce que a m'a dabɔ an ka hakili dɔ sɔrɔ a la o tuma kaw sankolo filanan fana la a ye yahaya ni isa sɔrɔli min kɛ yen ko b'a yira la k'a fɔ i kelen i bɛna bɔ i ka nin sufɛ taama min na nin kɔfɛ n'i ye hijira kɛ nin cɛ fila min filɛ sankolo filanan na yan ala ye nin cɛ fila in lajarabi ni jɔn ye yahudiyaw bani israɛla yahudiyaw wa ala bɛn'i fana lajarabi ni yahudiyaw ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i fana bɛna lajarabili ba sɔrɔ yahudiyaw fɛ isa ni yahudiyaw ta kɛra cogo min i fana ni yahudiyaw ta bɛna kɛ ten yahaya ni yahudiyaw ta kɛra cogo min i fana n'u ta bɛna kɛ ten u ye isa sɛgɛn k'a tɔɔrɔ k'a denw ka ko bɛɛ d'a kan fo k'a ɲini k'u b'a faga o ma kɛ wa mɛ ala ye mun kɛ ala y'a kisi e yɛrɛ fana muhamadu i ni yahudiyaw bɛna kari ɲɔgɔn na u bɛ fɛn bɛɛ kɛ la hali u b'a ɲini k'i fa o ma kɛ wa yahudiyaw ma ɲini ka alakira fa wa siɲɛ joli joli ala de ye alakira échappé ka alakira kisi k'a tanga ka bɔ tɔɔrɔ madina sigira u y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ u y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ ko wa o tuma isa yeli fɛ sankolo filanan na ko b'o de jira n'i taara i bɛna sɛgɛn sɔrɔ i bɛna tɔɔrɔ sɔrɔ yahudiyaw bolo i bɛna degun sɔrɔ yahudiyaw bolo o ma kɛ wa yahaya ta u y'o yahaya fa alakira ta dɔ bɛna ko ye alakira fa ayi directement ma alakira fa nka u ye poison kɛ alakira kɔnɔ yahudiya muso ma poison kɛ alakira kɔnɔ kayibara don o ma kɛ wa ko depuis sanayɛlɛn su ala filɛ k'o de misali fɔ alakira in na nin min kɛra yahaya la i sigi dɛ muso de m'a kɛ yahaya la muso de fana bɛna poison k'i kɔnɔ dɔw yɛrɛ ko poison sabu k'alakira to kiraya kɔnɔna la foyi tɛ se ka foyi k'a la nka saya waati nana a bɛ hadamadenya de kɔnɔ sabu jagoya saya b'i bolo a kan ma ko waati de ko poison in dimi wulila a fɛ dɔnna dɔw ka kuma ye ala k'an bɛnna sawaba ma o kuma ko isa ni yahaya yelen a fɛ k'a bɛ taamasiyɛn min jira ko de ye nin ye sankolo filanan na o kuma a bɔra yen u yɛlɛla u taara sankolo sabanan na k'a taara nabila yusuf a taara o de sɔrɔ yen yusuf fana sɔrɔli a fɛ sankolo sabanan kɔnɔna la dɔnnibagaw y'a yira k'a fɔ ko o fana bɛ kɔrɔ min jira ko b'a yira de k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam yusuf n'a balimaw de karila ɲɔgɔn na ma kɛ ten wa yusuf n'a balimaw de bilala ɲɔgɔn na u ye ko bɛɛ da yusuf kan nka ala ye mun kɛ ala ye yusuf kisi k'a tanga ka bɔ tɔɔrɔ ma ka se di alakira yusuf ma a balimaw kan ka se di a balimaw ma don min na a ye mun fɔ a balimaw ye la tasriba alaykum al-yawm n t'aw jalaki t'aw ka bi yusuf m'o de fɔ wa ko muhamadi fana ka da la k'a fɔ i ka ɲɛnamaya i ni balimaw bɛna kari ɲɔgɔn na i bɔlen kɔ yan a bɛna bilen dɛ i balimaw bɛna yusuf balimaw y'a ɲini ko b'a faa cogo min fana balimaw b'a ɲini ko b'i faa ten n'o ye makankaw ye nka ala bɛn'i kisi tɔɔrɔ ma komi a yusuf kisi cogo min ala bɛn'i don kalodibi la komi a yusuf don a balimaw kalodibi la cogo min a bɛna segin ka se d'i ma i balimaw kan komi a y'a di yusuf ma cogo min yusuf ye min fɔ a balimaw ye fana b'o ɲɔgɔn fɔ i balimaw ye o de la don min na ala kɛra ye makankaw minɛ a y'o de fɔ la tasriba alaykum al-yawm idhabu antum tulaqa a bɛɛ misali bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ o kuma ko de la ala ye kira ninnu labɛn k'u kɛrɛnkɛrɛn k'u bila alakira ɲɛ sankolo ninnu kɔnɔna la ka bɛɛ misali de ka di alakira ma k'a fɔ a ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ nin bɛna kɛ nin bɛna kɛ fɛn o fɛn ye kiraw sɔrɔ a bɛɛ ɲɔgɔn ye alakira sɔrɔ kira dɔw ta kɛra kelen ye mɛ alakira ta e ka lajɛ fana a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an fa adama min y'o sɔrɔ o ɲɔgɔn y'a sɔrɔ
nabila Isa ani Yahya min yo soro ɲɔgɔn ya sɔrɔ an filɛ Yusuf la ni min yo soro ɲɔgɔn ya yɛrɛ fana sɔrɔ ba do ko ala kira wala ka bonde ka bonde ala ka danfɛn bɛɛ ayiwa a ko bɔlen ko taara sankolo naani na a ye maa min sɔrɔ Isa o ye nabila Idrisi ala ma fɔ warafa anahu an y'a kɔrɔta place kɔrɔtalen na o ala kira yɛrɛ filɛ sana yɛlɛ nani o place ba ye dɛ o ka bɔ ale ta ale dana sankolo naani na o ala kira yɛlɛla fo sanfɛ nka sa Idrisi ka ɲɛnamaya munna ala kira ani ala kira ta bɛ ɲɔgɔn ta cogo di ala kira bɛ mun Idrisi fana ta lahalaya jumɛn ye ala kira sɔrɔ a ka ɲɛnamaya la ala ye lahalaya ba de kɛ ala kira fana ye nabila Idrisi ka ko la sabula nabila Idrisi de ye kira ye min fɔlɔfɔlɔ ye sɛbɛnni kɛ ni biki ye ale fɔlɔfɔlɔ dɔnniya ninnu dolo dɔnniya ni fɛn do sankolo kɔnɔ ko dɔnniya ninnu ala y'o caman di ale de ma ala kira fana ka ɲɛnamaya la ala kira ka bigi ye sɛbɛnni min kɛ o sɛbɛnni ka bon n'ale ta ye dɛ kuranɛ yɛrɛ kɔfɛ ala kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka ɲɛnamaya bɛ taa laban waati min na a ye sɛbɛnni kɛ k'a bila ka taa di masakɛw ma masakɛ ba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ puissance baw dɔw ye ala kira ka lettre k'a la f'u bɛ yɛrɛ k'u t'u ka siège kɔnɔ a sɛbɛnni kɛ nɔ a yɛrɛ bolo ka sɛbɛnni tɛ dɛ a ye maa de bila a sɛbɛn nka bɛ komi ala kira de y'a sɛbɛn nabila Idrisa ye sɛbɛnni kɛ cogo min ala kira ye sɛbɛnni kɛ ten nka ala kira ka sɛbɛnni n'ale ta ma kɛ kelen ye dɛ o ye kelen ye filanan sila min ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wa sallam waati kunkurunin kɔnɔna la a sera ka nin arabu ninnu fara ɲɔgɔn kan cogo di k'olu don a sagonada fɛ o ye place ba ye dɛ o tuma ala y'o bonya ba min kɛ ala kira ye o ka bon ka tɛmɛ nabila Idrisa ta kan ka fara sana yɛlɛn kan o tuma o ye sankolo naaninan o y'o koɲɛ ye a ka bɔra yen a taara se sankolo duurunan ma sankolo duurunan a taara yen k'a taara nabila Haruna a taara o de sɔrɔ Musa balimakɛ a taara o de sɔrɔ sankolo duurunan na Haruna dun tun ye maa ye ale tun ka di Bani Israilakaw ye kosɛbɛ ka tɛmɛ hali Musa yɛrɛ kan Haruna kɔni ale tun ka di Bani Israilakaw ye kojugu n'a kumana u b'a ka kuma lamɛn u b'a bonya a kanu ka bon yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ko munna ala ye Haruna bila sankolo duurunan na ka alakira kɔnɔ ko de ye k'a yira alakira la sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ i fana bɛna kɛ maa kanunen ka mɔgɔw cɛla Quraishiw malgré u bɛna juguya u bɛna ba i la nka sa u fan caman u fanba bɛna k'i fɛ o ye tiɲɛ ye dɛ a ye maga minɛ don min na ko a b'a jigin ko n bɛ mun k'aw la u ye mun f'a ye akhun karim wala o b'a yira u y'a bonya de u b'a yira u b'a dɔn k'i ye maa ɲɛnama ye o b'a dɔn fana k'i b'u kanu ka di ye i yɛrɛ fana ka d'u ye nka kira in de b'a ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ko Allahu Taala a ye Haruna bila yen nɔ ka kanu yira alakira la k'a yira k'a fɔ u bɛn'i kanu u bɛna k'i fɛ c'est là arabu tun bɛ komi kungo kɔnɔ baganw al-wuhush arabu tun bɛ ten de ni alakira tɛ arabu mara man di dɛ arabu marali ma nɔgɔ dɛ nka kana ye ko waati kunkurunin kɔnɔ alakira sera ka arabu fara ɲɔgɔn kan k'u koron k'u don da kelen fɛ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka tugu a kɔ fo hali u balimaw u bɛ sɔn k'olu kɛlɛ alakira nɔfɛ dɔw y'u fa kɛlɛ alakira kama dɔw y'u ba kɛlɛ alakira kama dɔw y'u muso kɛlɛ alakira kama dɔw y'u den kɛlɛ alakira kama dɔw y'u balima kɛlɛ alakira kama dɔw y'u buranw kɛlɛ alakira kama o ma kɛ wa ko alakira sera k'o kɛ cogo di ni kanu tɛ o bɛ se ka kɛ cogo di o kuma ko ala ye kanu min di Haruna ma a bɛ n'o kanu kelen ɲɔgɔn di alakira ma sallallahu alaihi wa sallam a ka jamakulu cɛla sabu Haruna kun lamɛnnen don a ka jama cɛla n'i y'a ye i ka jama b'i lamɛn i ka jama b'i fɛ de o kuma k'u kun bɛ alakira fɛ kosɛbɛ sallallahu alaihi wa sallam an bɛ kuma teliya a bɔra a nana se sankolo wɔɔrɔnan na a taara nabila Musa sɔrɔ yen yɔrɔ o ta kɔnɔ o ma se lakale la o ala ye jihadi di Musa ma a ye fɛn caman a ye kitabu d'a ma Tawreta o tɛ wa a ye fɛn caman di Musa ma fɛn fɛn Musa y'a k'a ka ɲɛnamaya la ala y'o bɛɛ ɲɔgɔn fana di alakira ma a ka ɲɛnamaya la sallallahu alaihi wa sallam o kuma Musa de tun bɛ sankolo wɔɔrɔnan na sankolo wolonfilanan sa a taara a yɛrɛ fa sɔrɔ n'o ye nabila Ibrahim alayhi salam a taara o sɔrɔ yen a y'a sɔrɔ o sigilen bɛ ka ɲɛsin Baitul Ma'mur ma Baitul Ma'mur pour que an ka faamu o komi sankolo fana alkaba awɔ ale y'o de ye alkaba tɛ dugukolo kan wa dugukolo 7 alkaba tɛ yen wa o kuma sankolo 7 fana alkaba o de Baitul Ma'mur ye awɔ mɛlɛkɛw fana bɛ hiji kɛ yen de a taara sɔrɔ nabila Ibrahima bɛ yen yɔrɔ kɔnɔ o ma se ɲɛfɔli la o alakira yɛrɛ ka ɲɛnamaya a bɛna hiji kelen de kɛ o hiji in fana la mɛlɛkɛw bɛ ka munumunu nabila Ibrahima nɔfɛ cogo min na sahabaw fana bɛna munumunu alkaba la alakira nɔfɛ o cogo de la fɛn bɛɛ ye ishaara dɔ de ye a bɛɛ bɛ ishaara dɔ de di alakira ma a ka ɲɛnamaya la ani nabila Ibrahima foli di ɲɔgɔn ma nabila Ibrahima ye a f'a ye k'a fɔ taa n ka foli f'i ka mantonw ye i ka f'u ye k'a fɔ alijinɛ ka di a jiw ka di fɛn caman bɛ alijinɛ kɔnɔ ko n'i ko subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar ko n'i ye nin fɔ dɔrɔn k'i yirisun kelen tora alijinɛ kɔnɔ k'i ka nin f'i mantonw ye ko ne Ibrahima ko ten k'an ka foli f'u ye i tila ka nin f'u ye i k'u sama nin na i k'u sama nin na ko ne ko ten
silla kuma ka bora isa a bolen ko yi ani sidna jibril continuera sangolo wolonfla ko fe sidratul muntaha de be sangolo fo wolonfla yo be yele fo sidratul muntaha silla ka sere isa ya soro chenre la fo mako danto monon sun chenro danto monon sun danto monon sun do de ala re fen chama foyi ma ko inda jannatul ma'wa ala re mo fo o ko laqad ra'a min ayati rabbihil kubra kay ko chama bari fana silla yi ka ko de yiri suna marudo bele ba an mesa anya fotene am mesa anya foni yiri suna anya fo chugodi ko nga yiri sumi ndo ko ni ya bulu e sama kulo korle me chugomi ka bulu betine atako ma bulu ni sama bulu kele me ko mi sama kulo bunya la de ayi sama kulo formo abo chugodi la shaklu yode nga bunya silla ko ni ya bulu kele tege ga biri jin dala anti balo ko Allahu akbar a poa fe anti balo akasa ko tede a poa anti am bebisa dan fen sera balo kabitene o kuma melekaw yakhsha sidrata ma yakhsha o kuma melekaw de bina nulu nana fiala sa silla kibe kabako de nyalay kabako baw ibo de nyala ala kara ko kaya soro sidratu muntaha kilin a soro meleke bele jolembe meleke fangelen glasi fangelen tasumay tasumati glasi li glasi rafanati tasuma fa makaya soro ni meleke mbi ka baraka abe ka fo ala ide ko ala mumini duskun ke nyonga fe abe ko defo ko mi jini tasuma kere nyonga chugumi silla me fayda flana mi ndi mo ma ya o yidimba yayi ni meleke me ka duri ke ko ala kan duskun ke nyonga fe ja ala mo go be anga nyonga fe law anga ke nyonga fe ja ala mo go bala na ma ki nyonga fe fuy may wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إني فعل كراي كو والله هل ني دغو كلو كا فم بك سرغا كا دي علما اتنا سكا مومنو دسكون كي نيغو في على دي سونا كا مومنو دسكون كا كي نيغو في otawa okuma an fana min be islamu na min nyama yala bi an ka nyogon fe ala mo go banga ken la nyogon fe kujugu wala man ma fi ka dimaya ka ken nyogon fe me fen fla dima ni ma min sera ka ke wallahi ka dimaya ala bu fara nyogon ka fujunu min ni duskashi ni bembalia min ba ke dukuna ala ba tasuma ala be chama fakala ma fo ni dabali do de parce que do ka bembale sababu dabali o ni dabali do sa an kara mo be fen woro fo la woni tikili nga fo doron shaytanere donane nyogon che kan funu fo nyogon ko korona fen ala to be ko al afu gwanguna masa iba sebe chien keme fla ya famia koko mais c'est la fa ka so mam misi qur'an ko ni qur'an ayina de wana za'ana ma fi sudurihim min ghillin iqwanan ala surur mutaqabilina silla wallahi an karamo min yin diamo klobana an karamo mi an kalanna klobana silla dutigi beni kan dutigi bebulo ni ba sebe koko de la abe sebe koko de la ni ya sebe ni koko yi to ka ki ke dima kan na law ka du ya famia al afu unashi to ko kan na la ni ko kala ibn ganna ibn njikala wallahi silla ni be malabi ka dugona ala babuyi wallahi ayni jarabi silla aw ni ngoni mawiya bunya chaman kanyi ni na wallahi aw mawiya bunya cha bunya bawyere mawiyo kanyi ni na فلان فلاني ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين أبي باران كوكودي يعني العفو ويشين كما فلاي دوين شين ولون فلا بيلون فلا إمانا سيكا الله حلا ولا حلا من كلا أكدرون نيتي سي أكاليكا تكوكولا إكا نيغاميناي أهو أكاليكا تكوكولا إكا نيغاميناي kadi ka demé mo kaddu wallahi ala bu ke ñon fe Allahu akbar okuma ni meleke njole mbe kala ka do de ka mum do ke mo ko sala ka mum du sun de ñona ala ka mum du sun ke ñon fe silla ba ko ni ko bayde okuma ala ka mbe so ba ami okuma ko usira to monon suima wati mina ala kira ka bako chama bay Allah taala e fen chama barira alaye hal sidna jibril yi blaka jibril ya sawra la yende sabu yende ubse ka fere ye ro bayde asuma kele kaba suma fangelena to kata fangelena ko imana ke panfen chuku chuku bi san wa biolon vla ke ka pan ko retisi adana pour que bien nga famu avion me san wa biolon vla ke ka pan suma la tseka tike ero suma bayde o yirsum bayde o kuma ko jibril yi blaka jibril la forme na yene sa kaman ke ma woro ka bedaile ya wal marra abe ala kira yi a chien folo chuku de la
o kuma Jibril y'i bila Jibril la forme sabu n'a bɛna dugukolo a tɛna Jibril la forme na Ala b'a bila lahalaya dɔ la a bɛ bila o lahalaya de la ka na dugukolo kan nka a selen Sidratul Muntaha la a y'i bila Jibril ya forme de la yen o kuma ni Jibril kɛra Jibril la forme na Ala kɛra yɛrɛ kɛra forme jumɛn na yen kabako bɛ sanayɛlɛ na koyi kumaw bɛ min bɛ sanayɛlɛ kɔnɔ n'i ko k'i b'a kuma dɔn kitabu bɛ min bɛ fɔ n'an ko k'an b'o bɛɛ fɔ antenne kan wallahi dɔw b'a fɔ ko ayi ko nin an bɛ ka ziiri fɔ k'a sɔrɔ ziiri tɛ wallahi a hakika de don a kɛra de o kuma Jibril y'i bila forme na kaman 600 a kaman 600 i b'a dɔn a bonya kelen bonya ye min wa ni Jibril y'i jɔ diɲɛ central la sisan i y'a faamuya dɔw b'a fɔ ten dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko non a k'i jɔ diɲɛ kun kelen de la n'a y'a kaman kelen dayɛlɛ a bɛ taa bi diɲɛ kun kelen na k'o kama modèle de don dɔw ko non n'a y'i jɔ central la k'a kaman dayɛlɛ kaman 2 dɔrɔn o tɛ 600 bɛɛ dɛ kaman 2 dɔrɔn dayɛlɛ ko kun kelen bɛ taa bila tile bɔ yɔrɔ kun kelen bɛ taa bila tile bin yɔrɔ e ko lajɛ o ɲɔgɔn 600 o de b'a la o kuma Jibril yɛrɛ bɛ cogo di Jibril bɛ cogo di mais i b'a dɔn Ala kɛra wala nin bɛɛ la ni miiri ninnu na dɔrɔn i bɛ Ala yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ten Ala de bɛ se fɛn bɛɛ la wallahi mais sila min bɛ kabako ka bon nin bɛɛ i b'o dɔn wa ninnu ka bonya bɛɛ bɛ jɔn de ka xidima la Muhammadu Rasulullah ayiwa a bɛɛ bɛ Ala kɛra de nɔfɛ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sila kuma Ala kɛra ka bon nin bɛɛ ni Jibril ka bon non yɛrɛ min fɔ Jibril k'i yɛrɛ bila a waragolo la a ka Jibrila yɛrɛ la Ala kɛra de tun bɛ cogo di Muhammadu tun bɛ cogo di waati a fana tun bɛ Muhammadiya de kɔnɔ Ahmadiya sabu sangolo danfɛnw b'a dɔn ni Ahmad de sila Amadu walandaw kɔnɔ Ahmadiya o Muhammadiya no Ahmadiya la ya'lamu illallah la ilaha illallah aka Ahmadiya kɔni ay melekaw kuma wele ko Ahmad de o e ma nabila Isa yana kana o y'a fɔ de ko ismuhu Ahmad olu b'a aka Ahmadiya de kɔnɔ Ahmadiya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sila ni Jibril bila Jibril ya la n'a fana donna Ahmadiya kɔnɔ Jibril bɛ tunu c'est pour cela u ka firqa dɔ la yen ni maaw b'a fɔ k'u kana wele ko Ahmadiya k'u ka fɔ Al-Qadiyaniya kosɛbɛ ana usamihim bil Qadiyaniya ne tɛ wele Ahmadiya ni Ahmadiya fɔ i fɛn ba de fɔ Mamadu ye o i fɛn ba de fɔ hali n'a sɔrɔ i ka laɲini tɛ Ala kɛra Ahmadu ye mais Ahmadu tɔgɔ min b'a la tɔgɔ in bɔ a la tɔgɔ in ka fisa o ma Al-Qadiyaniya Qadiyaniyaw de don u bɛ wele n'o de ye Al-Qadiyaniyin mais Ahmadiya in a y'o bɔ a la silamɛ ɲuman si kana wele Ahmadiya la donc Ala m'an bɛnna sɔrɔ ma o kuma ko u selen ko Sidratul Muntaha la sa waati surunyana waati nɔgɔyara kosɛbɛ Ustaz Fofana vraiment ka to a dɔnmayɔrɔ la vraiment kama bɛ foli ba k'i ye an ka karamɔgɔ dɔw ka baaraw fana bɛ sini ni o ye imam wal mufassir Cheikh Umar Traoré bɛ kɛ assez beaucoup terrain san o san a ka tafsiru tafsiru n'a b'o kɛ sunkalo kɔnɔna na silamɛ bɛɛ lajɛlen wulilen bɛ o la sini 3 février 9h kɔnɔna hakilila maa caman bɛ a kalama fana bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka n'ale ye Ŋɔmiranbu alimami ye Alahu taala ka san caman ta Ala ka bɔ yira na an ka tɔnba min fana n'o bɛ yen n'o ye limama ye i k'a dɔn k'a fɔ o fana ye sɛbɛn bila ka na ORTM Jabalaso la alimami ka tɔnba k'a fɔ ko jamana bɛ ka tɛmɛ bolo minnu kan an bɔli min kɛra accord d'Alger la ani an bɔli min kɛra CEDEAO la i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ko u bɛ jamana n'o ye autorité de la transition i k'a dɔn k'a fɔ k'u b'u kɔ bi u b'u kɔ sini u b'u kɔtɔrɔma don u bɛ dugawu k'u ye u bɛ ka taabolo minnu ta ni ye Ala ka bɛnsɛma d'u ma jamana ka nafaw de b'a la Alahu taala bɛnsɛma d'u ma k'u tɛ ɲinɛ fana ko min balontanko min fana dɔw bɛ sen na n'o ye an ni Côte d'Ivoire ka balontanko ye ko a b'a ɲini an ka maaw fɛ an k'an bolo d'an dusuw la an ka nasubayaw kɛ an ka walawiw ye yalima ka kɛtaw ye k'an bɛɛ lajɛlen ka kow lajɛ ni hakili lajɛlan ye a b'o ɲɛsin maliyɛnw ma cogo min na u b'o ɲɛsin ka dɔn Ivoiriyɛnw fana ma ten cogo la balontan ye sangako de ye a bɛ tɛmɛ fana n'a tɛmɛna balimayaw bɛ tɛmɛ furuw bɛ yen an kɛlen bɛ ka Ivoiriyɛn dɔw furu an ka jamana kɔnɔ na dɔw an ka denw dɔw fana furulen bɛ olu ka jamana kɔnɔ na k'a dɔn nin balontan in man kan sababu ka kɛ fitina ko ye an bɛ Alahu taala deli Ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la Ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la Ala kana baasi foyi bɔ a la nin tun ye limama ka kunnafoni ye kunnafoni min di a y'a ɲini alimamu fana bɛɛ lajɛlen fɛ bi juma in na u ka khutuba walima wajuliw yɛrɛ sen fɛ u ka dugawu k'a la ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ an ka autorité
côté de la transition akilina ba mu be ka tan ye ala ka bensema dan bela jidma Oustaz Fofana yere be se ka kuma laban fanye ni ka do kanye inshallah sila me do min ke o de ka frani bela jelen kan ama yere ka fangal mamu yi ni ngani min tani ni ngani mambaye be ala de dilala ka sabati do min ni bela jelen ga je ka do ke jamana ala ka basigi ka jamana nyama ay sara minta ani man fara juguman kan isiko yi minye bi do ke ala ka ni sawaba be ni jamana ka herebe mina ala ko ke sawaba ye so na le nyama ale ataka bon na le ataka bon mbi ami tu ko fede sa ku kokoroma don ku jukoroma don ku deme ni do yi ku deme na nga hakili na nga mirina ye ka yirula ka fa ni min ke ni jamana ka hera de be ni na awre ka famuna ka mirila o kuma an fana be aw ko ala ka be sawaba ma o ba to jamana be kisi fen chama ma ñogon sama ñogon buruja ka aketantan o bina ni fitna ni fen chama de amba ni mo ko fa nga yoro ma je olula oluti kunya na ma wi ala kan kisi kan tanga ka bo silla Cheikh Omar Traoré ka Qur'an jigi min fo Cheikh Omar Traoré ambe se ka shira fitini min dia ka doron amba do don maka hakika yara do al alimu min be don maka mun be ni jamana be se ka wasonu ye ala ya doyi kuma na fara kale tafsir ke tialo kun chelila jama kan ya ambe kan yo kenaka ni ala sona ma kan kuma banan dorra de anyara ma angulele ndo yoro do la wajulula ni ala sona anyara fana kan tay shini ngula fe kuma meta me ngula fla de wajuli avec tege do la ni ala sona ma inshallah o kele flana ankramo wala ni nkramo seguba ko nare anga fuli belebele baba yeni kenaka ni aka kala ni Cheikh Suleiman Sidibe ni ala sona ma araba shuka dugo jalam sala sanale wajulu ba mulo kangaba inshallah ya fo chomina ore de araba nata kanga be kalon klim gon woroma shuka dugo je alam sala no kanga be février kalo kle shegima e karoka fo ye klim wa ani wulovla e ko na ya veye mo wire o be se ka sun buluda mo mun be se ka sun banatula lo be se ka sun buluda araba ni alam sala allah taala ka bela jire jami allah ka bela jire bi e mulay hadi kuroshi ni Israel ni miraju in fana kama ale fana keleme ka bara belebele buluda fana be ke sini sibiri afascom ka siège de la commune 3 la no be centre awa kita greffe karobna femi ke atemu bayre sa no Israel wi karobna kuma la ka sallallahu alaihi wasallam kan sana yelenga amem ka kuma la abad al ilmiya li arkan al islam al khamsa kuma na nu ye fen bawye wala na bawdo be tarike islamia ka justin duruinga ikado allah taala dimension scientifique mimbala kana oda jema kluka ame Oustaz Fofana ba ka téléphone numéro de moi ka dine nyini ngalu kama no e karoka fo 65 20 80 80 65 20 80 80 walma 75 20 80 80 75 20 80 80 biworo ani duru mugan bisheki Mark Dambele Musa Babasila ambe awfu nika o barkada alaka hereke jamana Allah taala ko ke alaka jamana alaka kulusma Allah taala ko ke jamana abe kan mi fana kondana ni Allah taala sona sini sibiri ani Côte d'Ivoire be na njogon soro quart de finale la amba ni Allah taala fe minye korotani wasay Allah taala ko di anga ceduma o kuma aw kambe ma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينما يلا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوكا حكلا ديننا أن ينما يلا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبر يولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينما يا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوكا حكلا ديننا أن ينما يلا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع ka damine neke kanyata nana ani milti duru foka tabla neke kanyata ani flala araul ulama fi din wal hayat don baw ka hakla dinena ani nyinama yala e walandai min be labe kase awmo abal make Musa Baba Slafe fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun sadaqa Allahu al-azim. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio